Ici, Radio Clédou, c'est tout un monde entre vos oreilles. Tonton Lamini, abara koni manke, tonton Lamini. Tonton Lamini, abara koni manke, tonton Lamini. Lamin, Clédou Lamini Dio. Avec moi la radio Saramala, tonton Bec ma Saradela, tonton Bec légué c'est fort. Alaka barricade émission, alaka barricade IRL, alaka ison ibemini, alaka ikbemini noya, tonton Lamini foye. Lamini, aye konjumanke, tonton Lamini, aye konjumanke, tonton, aye konjumanke, tonton, aye konjumanke, tonton aye konjumanke, tonton Lamini, aye konjumanke, tonton MBK, aye konjumanke, tonton Cheki, aye konjumanke, tonton, aye konjumanke, tonton Musa, aye konjumanke, tonton Alifa, aye konjumanke, tonton Atete, aye konjumanke, tanti Logo. Aye konjumanke, tonton. Aye konjumanke, tonton Siti. Aye konjumanke. Anokulumana wata kwanala ya molo nakanyo. Anokuluma ae gomono beado kwanala mulona. Ababolele ne wata kwanala ya molo nakanyo. Anokuluma ae gomono beado kwanala mulona. Numu yakate ne wata kwanala ya molo nakanyo. Anokuluma ae gomono beado kwanala mulona. Jijeni kate ne wata kwanala ya molo nakanyo. Anokuluma ae gomono beado kwanala mulona. Sokonya kate ne wata nuzola ya molo nakanyo. Anokoloma ae nomono beado kwanala mulona. Ababolele ne wata kwanala ya molo nakanyo. Anokoloma ae nomono beado kwanala mulona. Bila du samuyo ne wata nuzola ya molo nakanyo. Anokoloma ae nomono beado kwanala mulona. Yurubo yerele ne wata kwanala ya molo nakanyo. Anokoloma ae nomono beado kwanala mulona. Ulubali purama ne wata kwanala ya molo. Anokoloma ae nomono beado kwanala mulona. Keke palo wele ne wata nuzola ya molo kabozi kuruno. Anokoloma ae nomono beado kwanala mulona. Kone botelele ne wata kwanala ya molo nakanyo. Anokoloma ae nomono beado kwanala mulona. Ababolele ne wata kwanala ya molo nakanyo. Anokoloma ae nomono beado kwanala mulona. Segundo mulo ne wata nuzola ya molo fabreyo. Anokoloma ae nomono beado kwanala mulona. Kela du numulu ne wata nuzola ya molo nakanyo. Anokoloma ae nomono beado kwanala mulona. Wazola numulu ne wata kwanala ya molo nakanyo. Anokoloma ae nomono beado kwanala mulona. Manengala tunzolu ne wata nuzola ya molo nakanyo. Anokoloma ae nomono beado kwanala mulona. Kita numulu ne wata nuzola ya molo kasema borobo. Anokoloma ae nomono beado kwanala mulona. Ababolele ne wata kwanala ya molo nakanyo. Anokoloma ae nomono beado kwanala mulona. Kone bobilele ne wata kwanala ya molo nakanyo. Anokoloma ae nomono beado kwanala mulona. Ababolele ne wata kwanala ya molo nakanyo. Anokoloma ae nomono beado kwanala mulona. Kalana mozoma kuye kumoye ya molo mozoma truna kalana. Anokoloma ae nomono beado kwanala mulona. Yabu batuma wona ne wata kwanala ya molo kabo kalana kono. Anokoloma ae nomono beado kwanala mulona. Koro terule ne wata kwanala ya molo kariba truna. Anokoloma ae nomono
Jeli le seme yo seme kunye koma ye ya molo seme dununa kulo seme na fajala kunye koma ye ya molo fajala dununa seme numu ya kate ne wata kwanala ya molo sonya kono yiwa ya wayo akasele biye numuye yele juye numuye muru juye numuye tama juye numuye seme juye numuye kolo juye numuye daga juye numuye baligi juye numuye koni juye numuye bala juye numuye kora juye numula mobili juye numuye moto juye numuye nagato juye numuye kalikoni juye numuye na wata nutola ya molu kasema Fabolile na wata kwanala ya molu nakanyama Chele nyananga na wata nutola ya molu kasema korobora Chele chese kunya numuye ya molu chese kuna chele Chele mamuru kunya numuye ya molu mamuru tuna Numuya hamari ya numuye ya molu sonya kono yiwa ya wayo ya Bilo palo yo ne wata nutola ya molu keke palo tuna simona Sokonya morija ne kunya nuno ye ya molu jaga morija nuno Sokonya joti kunya nuno ye ya molu joti nuno Sokonya maligi kunya nuno ye ya molu maligi nuno Bambala tadi kunya nuno ye ya molu jaga sadi nuno watolo Banyugu kanda funa numu ye ya molu banyugu kanda mokrobo Masole ngora pa me molesa yiwa ya wayo ya Doni maligi kunya numu ye ya molu maligi tuna Kwandugu numulu ni wata kwanala ya molu nakanyela Wala don numulu ne wata nutola ya molu nakanyela Mele do jaraka kunye numu ye ya molu jaraka makorobo Numu ya penya kunye numu ye ya molu penya ndrona kumaja Magamu fako kunye numu ye ya molu fako ndrona kumaja Sokonya kase ne wata kwanala ya molu nakanyela Akasele biye numuye jele juye numuye muru juye numuye tama juye numuye seme juye numuye bala juye numuye daga juye numuye koni juye numuye bala juye numuye Ayo numuke konte ambide Terre. Flaquet de bien. Ou à flaquet kele, flaquet tu es fly. Kele maillé. Donc on te met le vada maillé. Nga bashita la parce que attarne fou. Kuna sidi. Ne ka manko ayo ngo fudu musa sidwe koni ngo o tunkele mega fien wa senkro. Oh. Were kera ko baye. Parce qu'il tara décision dauta o hakilna nu nyana de. Ngambi fuflo Niko ini fama amba isiribe amba soko korbashi chita mantoroti sumogo bifo maragala kaw bifo nala sona jamarabu kaw bifo jamarabugu kirango kaw bifo maragala dafe dugu mogo be bifo ko komba Seu kaw bifo komba anye doni nga segu nala sona kana segi marakala ko bolo dale alaka ko babali ni dusukasi ko jamana soro mi nyogoma deli kan soro
kamini lawale la nga me mɔgɔkɔrɔba ko depuis Faidherbe tile kamini Faidherbe tile fɛn min ma deli ka jamana sɔrɔ ka maa 170 bɔnɛ o ni na fu et puis bɔnɛ ko jugu façon dɔ la min na min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ i b'a ko mɔgɔ de ko kɛ mɔgɔ la voilà n'o kɛra jamana kɔnɔ o dusukasi anw fɛ Marakala o kuma o tɛ se k'a to a dusukasi bonyana ka se min ma a tɛ ka faamu yɛrɛ an tɛ ka k'a faamu mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn ɲininka la k'anw bɛ taa festival sigi o nɔgɔnni fɛ vraiment anw ni m'a minɛ o cɛ juguyara a cɛ juguyara an y'a bɔ a ma an y'a bɔ a dɔgɔkɔrɔ an ka jɛ ka an ka suw kasi an ka jɛ k'u lada an ka yafa ɲini kɛ ɲɔgɔn fɛ ni jamana kolo sumana o ye ɲɛnajɛ kɛ kuma ye n'Ala sɔnna awɔ n'o kɛra an bɛna festival sigi kura ye awɔ a bɛnna ka k'a ye i y'a fɔli min kɛ o don a diyara ne ye kojugu ne ko n ko ayiwa Ala ka hakili ɲuman di bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ hakili t'a ye nka aw hakili y'a ye Ala ka nin ko in ye ko ɲuman di bɛɛ lajɛlen ma jamana dilanni a ye ko ɲuman Ala k'a di bɛɛ lajɛlen ma amin Fode Musa Sidibe n ka dugawu kɔnɔ ma mɔbɔ mɔ la ma mɔbɔ mɔ la bɛɛ lajɛlen n'i kɔni y'i disi gosi k'i ye maliden ye i bɔra kɔrɔn fɛ o bɔra Tilebi i bɔra Kayaka i bɔra Bayanfan an ka hakili kɛ kelen ye k'an fanga kɛ kelen ye k'an ŋaniya kɛ kelen ye k'an ŋaniyaw kɛ kelen ye ka ɲɛsin jamana in ma ka ɲɛsin jamana ma ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma k'u dɛmɛ u ka baara la cɛsiri la ni jamana kun bɛna to a la an ka kelenna kɛli ko dabila an k'o dabila k'o bɔ a la pepewu adamadenya yɛrɛ y'o ɲini farafinna y'o ɲini tubabula y'o ɲini chinois y'o ɲini fɛn sugu bɛɛ de y'o ɲini Ala y'o ɲini diinɛ bɛɛ y'a ɲini ni jamana kun bɛna to a la bɛɛ k'i ka kɛ mɔgɔ kelen ye ka kɛlɛ kɛ fɔlɔ jugu bɔra fan wɛrɛ de fɛ ka na ni jugu taara tuma min na n'an bɛ ɲɔgɔn ɲimi o la an ka ɲɔgɔn ɲimi an ka ɲɔgɔn kari-kari an ka ɲɔgɔn kɛ fɛn bɛɛ ye mais ni jugu bɔra fan wɛrɛ fɛ ka na a ma na mɔgɔ kelen kama ayi a nana jamana de kama a ma na gauche kama a ma na droite kama a ma na milieu kama a ma na dɔwɛrɛ kama a nana bɛɛ lajɛlen de kama a nana maliyɛn bɛɛ lajɛlen de kama ko maliyɛn bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka bi kɛ ka i fanga da jamana karifala mɔgɔ mun na bi k'i fanga da olu fanga kan an ka jugu gɛn ka bɔ ni jugu gɛnna ka bɔ depuis jugu b'i sen bɔ ka bɔ territoire kan dɔrɔn an ka ɲɔgɔn ɲimi an ka kɛlɛ daminɛ an ka ɲɔgɔn kɛlɛ daminɛ n bɛ misali kelen ta ye lawale la lawale jan tɛ ko ye 1914 1918 1916 je crois que Sénégalais dɔ nana Mali la a tɔgɔ tun ye ko est-ce que Lamine Gueye de don je crois ale nana guerre guanna tubabu bɛna to a la tubabu ka jamana bɛna minɛ u la u nana u ye mun fɔ donsow ye u y'a f'u ye de ko ayiwa an faso ye min ye n'o ye Faransi ye Faransi tɔtɔ don kɛlɛ la jugu kɛlɛ la Allemand kɛlɛ la e b'a dɔn donso ŋɔnifɔlaw wulila ni dɔnkili min ye ko kɛlɛ bendo kɛlɛ bɛɛ banna Allemand kɛlɛ bendo faden kɛlɛ bɛɛ banna kɛlɛ bendo kɛlɛ bɛɛ banna Allemand kɛlɛ bendo faden kɛlɛ bɛɛ banna o ko de kɛra sababu ye bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan kɛlɛ ni dimini bi min ni min cɛ bɛɛ k'o bila u bɛɛ ka jɛ ka t'u tɔgɔ sɛbɛn k'u bɛ taa kɛlɛ kɛ u bɛ taa Allemand kɛlɛ la ka taa tubabukɛ dɛmɛ olu yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ kɛlɛ u y'o dabila faden kɛlɛ banna fo Allemand kɛlɛ in de an ka t'o de kɛ o de kɛra anw ka mɔgɔw mobiliser o de kɛra farafinna hymne ye maliyɛnw ka hymne ye k'u mobiliser ka taa guerre la 39-45 fana nalen u y'o kelen de fɔ tuguni u y'o dɔnkili kelen de da a cɛ caman bɛ yen minnu taara kɛlɛ la minnu taara guerre la a caman taara ni nin kan de ye maa ma t'u cɛ k'a fɔ k'u bɛ diyagoya ka taa a fɔr'u ye de ko faden kɛlɛ banna faso minɛtɔ don tubabukɛ ka faso minɛtɔ don o de tun y'an faso ye fɔlɔ colonisation kɔnɔ o de tun bɛ fɔ an ye comme o bɛna minɛ Allemand fɛ u bɛ wuli ka t'o kɛlɛ kɛ n'a fɔra bi ko dɔw binnen don anw ka jamana yɔrɔ dɔ kan anw dɛsɛ bɛ ka faden kɛlɛ bila
k'a ɲɛsin o ma a yɛrɛ ma juguya faden ma min faamu o de b'a to ne kelen ka faamuyali de don dɛ nafolo tɛ diɲɛnatigɛ la Ala bolo k'a di mɔgɔ ma ka tɛmɛ hakili kan ayi o tɛ n'o y'i jɛ i kɛra bagan de ye ne y'o tɛ ɲɛ to o nafolo la diɲɛ bankokolo nin kan nafolo min barikalen don nafolo min bɛ adamaden kɛ fɛn ye diɲɛna k'i kɛ fɛn ye lahara ka tɛmɛ hakili kan o tɛ yen m'a faamu jamana kun bɛ ka to a la awɔ mɔgɔ wɛrɛw bɛ ko wɛrɛw kɛlɛ la awɔ jamana taara bɛɛ jɛra ka jamana ta ka di mɔgɔ kelen bɛ min ma bɛɛ kana jɛ nka Ala y'ale to yen bi ale de tɔgɔ bɛ fɔ a la ale de bɛ yen bi a mana yɛlɛ ale de tɔgɔ bɛ fɔ a mana jigin ale de tɔgɔ bɛ fɔ awɔ ko o place ɲinina wɛrɛw ma se ka jɛ ka fara cɛ nin ka cɛ in ka kɛ mɔgɔ sugu o sugu ye a ka kɛ sugu o sugu ye a mana k'a a juguyara cogo o cogo faama min bɛ yen bi a mana k'a sugu o sugu ye nkanw de dɔ don sa an dɔ tɛ yan a bɛ Mali de kunna mɔgɔ tɛ maliyɛn ye k'a bɔ a tɛ maliyɛn ye ka mɔgɔ bɔ a taara de k'a kalifa la a ma fɔ k'a fɔ k'ale de kelen b'a dɔn ayi dɔn ko tɛ ale de taara a garisɛgɛ donna ɲɛmɔgɔya la ko hɔn e ka kɛ ɲɛmɔgɔ ye ni ɲɛmɔgɔ kɛra ɲɛmɔgɔ ye kɔmɔgɔ de ka kan k'a dɛmɛ awɔ n'i m'a dɛmɛ n'a ye kungo sɔrɔ a kungo ye de ta ye kungo ye bɛɛ de ta a bɛ ye bi jɔn de ta don problème b'an bɛɛ de n'a chauffeur ko fo de parce que ale de bɛ yen bi ko fo ale de kelen kunkolo ka baara kɛ maa kelen kunkolo bɛ se ka baara kɛ cogo di mɔgɔ wɛrɛ tɛ adamaden kɔ ko jinɛ tɛ wɔkulɔ tɛ dɔwɛrɛ foyi tɛ adamaden sen ni fila de don an dɔ de don an ka ɲɔgɔn digidigi dabila ka ɲɔgɔn burujali dabila an ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka taa cɛkɔrɔba dɛmɛ hakilila bɛɛ ka jɛ ka sigi ka fɔ kɛ min bɛ se k'a to jugu bɛ se ka gɛn ka bɔ jamana kɔnɔ mɔgɔw fagara kɔrɔn fɛ dɛ mɔgɔw tɛ hakilila fɔ koyi u tɛ hakilila ɲuman fɔ hakilila ɲuman tɛ mɔgɔw la hakilila ɲuman tɛ mɔgɔw la o misali ye min ye jamanakuntigi ka wuli ka taa jɔ nin kɛnɛ kan ni mɔgɔ faga kɛnɛ kan ka tile 3 bila ko an bɛ sukonya la tile 3 jamana kɔnɔ bɛɛ la o nɔgɔnin fɛ dɔw bɛ festival kɛ la a kelen pe tun man ka taa yɛrɛ a kelen de tun bɛ yen a kelen de tun bɛ yen i b'a fɔ falatɔ fɛn fɛn ye jamana ɲɛmɔgɔ ɲɛ bɛɛ b'a fɔ président an ka taa ɲɔgɔn fɛ bɛɛ de bɛ don avion kɔnɔ ka taa ɲɔgɔn fɛ an ka taa yɔrɔ in lajɛ a ka taa kan ɲɛ na maa mɔgɔ si ye après maintenant sisan u bɛ tila ka na wuli tuguni fanga ɲini na ko jama ka jɛ ka bɔ ka jɛ o jɔn de bɛ bɔ a jateminɛ aw bɛ minnu kan ka bɔ o fan kelen de sara jamanakuntigi tatɔ an bɛɛ de bɛ taa avion belebeleba ta dɛ n'a ka kun moti kɛnɛ kan n'a tɛ kun moti kɛnɛ kan an bɛ taa mobili la an na para ayi an bɛ para bila ka jigin an bɛ don de an bɛɛ de bɛ taa ɲɔgɔn fɛ opposant jeli de bɛ yen bi a ka ca a kelen ma ye jamanakuntigi kelen pe dɔrɔn de bɔra kɛnɛ kan m'a faamu donc ne hakili m'a ye ne hakili bɛ dɔgɔya dɛ ou bien ne ka faamuyali man ɲi ayi i ka faamuyali de ye ɲuman ye an ka jamana in mɔgɔw kɛn bɛ k'u yɛrɛ bɔ a tigiya la i bɛ k'a ta tɛ Mali ye koyi Mali kalifalen de don a la ni Mali tununa an bɛɛ de bɛ tunu a nɔfɛ ni jugu nana se Mali la u tɛ se IBK ma o a ti k'u la k'u bɛ se ale ma u bɛ se anw de ma munna u tɛ bɔ ka tugu a kɔ k'a dɛmɛ nin ko in ka ban ten voilà munna ayiwa bɛɛ ni qui a la solution personne parmi eux la personne n'a la solution n'i y'a fɛn o fɛn bila a place la a si tɛ se a si tɛ se an b'o dɔn a si tɛ se anti politique kɛnɛ kan ayi nka le cri du cœur la an jagoyalen don k'a fɔ koyi parce que an faso de don faso de kuma bɔtɔ don koyi anti politique kɛnɛ kan ayi politique tɛ an tɛ politique yɛrɛ kɛ mais faso de ko don an ka ban faso de ma Fode Musa ninnu ka nin dabila sa u ka dabila sa u ka dabila o de y'a to Modibo k'i ma yan dɔgɔkun tɛmɛnen da i tun ti yan Modibo ko ka silamɛw wele ka sulantanw wele ka Jésus ka mɔgɔw wele chrétienw wele ka donsow wele ka kafiriw wele bɛɛ lajɛlen ka n'i sigi an ka kuma dɔnnikɛlaw min bɛ dɔ dɔn min tɛ dɔ dɔn ko bɛɛ lajɛlen ka sigi an ka bi fɔ o kuma sera a tuma yɛrɛ tɛmɛna bon an b'a kɛ cogo di a tɛmɛna o mais a ka kɛ sisan sa bon maintenant ko bɛɛ lajɛlen k'i sigi an ka se ka fɛn dɔ fɔ ɲɔgɔn ye an ka wuli an ka taa an ka kelenna k'o kɛli dabila ni fɛn fɛn bɛ ka kɛ tan bɛɛ bɛ k'i ta fan a bɛ ça rapporte quoi mais nin ko nin de bɛ fanga don jugu la ça présente nin de bɛ fanga don jugu la ni jugu y'a faamu k'a fɔ an yɛrɛ t'an ɲɛmɔgɔw fɛ bɛɛ yɛrɛ tɛ yen an ɲɛmɔgɔw bɛ kuma min fɔ an tɛ tugu o kɔ
an bɛ kan k'u buruja an bɛ kan k'u lajaba an bɛ kan ka kuma jugu bɛɛ f'u ma n ko bɛ jugu farinya de o bɛ siran ɲɛ bilen wa mais n'an bɛɛ jɛra ka kan kelen fɔ anw b'an ka président de kɔ fo an ka jamana ka bɔ bolo la an bɛɛ ka jɛ k'o kan fɔ k'an sigi o kan an tɛ wuli ka bɔ o kan n'a ko an ka taama ka taa Gawo an bɛ taama ka taa Gawo n'a ko min an bɛ taa ni jugu y'o dɔn jugu bɛ segin a kɔ. Fama kɔni kumakan kan ka bonya n'o tɛ e bɛ min b'a kɔ n'e ma kumakan bonya e k'i ka denbaya ma k'u kana fama kumakan bonya n'e kɛra fama ye don min na a kelen tɛ diɲɛkɛla o ale yɛlɛla kɔrɔkɔrɔ sisan a bɛ taa de sisan n'e fana b'i yɛlɛ i sigi k'a lajɛ kɛ ne ka musokɔrɔba ka kuma de tun don Ala ka hinɛ la a ko n'i ko buru tɛ cɛ ye k'i fana k'i kun don furu kɔnɔ o ye tiɲɛ ye e de m'a fɔ ko buru tɛ cɛ ye i kun don furu kɔnɔ k'a lajɛ i fana k'i kun don furu kɔnɔ kɛ ni buru ye cɛ n'a ti cɛ i b'o dɔn kuluba tɛ wa o don a tɛ mɛnna yen o ayi turu bɛ se bɛrɛnin turu don Ala ka ɲɛ n'a ma se soma dɔ ma a na se balima dɔ ma n'Ala sɔnna a kɛra cogo cogo min bɛ yen bi o de bɛ yen bi Mali tɔgɔ bɛ fɔ ale de la Mali tɔgɔ tɛ fɔ mɔgɔ si la a tɔgɔ bɛ fɔ ale de la ale de don n'a taara papier min signé ko Mali kun donna Bɔjana o kɔrɔ de ye o kɛra o bɛ kɛ o kɔrɔ ye min ye an tɛ se k'a fɔ ko opposition parti ceci parti cela silamɛden a donna tan a bɔra tan an k'o bɛɛ bila an ka ɲɛsin an faso ma an ka ɲɛsin an ka ɲɛmɔgɔ ma an k'a fɔ a ye min ma diya an ye o bɛ yen an k'o bila kɛrɛfɛ an b'o bila kɛrɛfɛ o ka to kɛrɛfɛ min an bɛɛ kan ka wuli k'a ɲɛsin min ma k'o baara kɛ ayiwa e ko cogo di e ko an ka mun kɛ sisan anw bɛ se ka mun kɛ k'e dɛmɛ faso ko in na kana kuma wɛrɛ fɔ dɛ an k'e dɛmɛ faso ko in na bi e ko cogo di jumɛn y'a ɲini ka taa ɲininka o la mɔgɔ si a ye mun de kɛ jɔn na dɛ hali n'a ye diɲɛ ko bɛɛ kɛ a ye jɔn fa faga a ye jɔn ba faga a ye goudron bɔ jɔn de kuncɛ ma an ti wuli ni mɔgɔ faga baden ni ka dabila wa Ogo Sago de dɔnnen do kɛ n'o tɛ mɔgɔw bɛ ka sa Ala ye dongo do da sɔrɔsi 2 3 4 bɛ sa Ala ye dongo do da population nordisi mɔgɔ 2 4 5 6 bɛ sa dongo Ogo Sago de a jate yɛrɛ tɛ se ka fɔ o de ta dɔnnen do et puis i tɛ min kalama bɛɛ de bɛ nin ko in dɔn koyi bɛɛ b'a kalama bɛɛ n'a ka solution i t'a dɔn f'i ka taa réseaux sociaux bɛɛ de bɛ kuma la kɛrɛfɛ non il faut faire ceci il faut faire cela mais s'il faut faire ceci il faut faire cela il faut réunir les solutions voilà solution globale kelen ka bɔ an ka jɛ ka kuma an ka jɛ jama ɲɛmɔgɔw bɛ yen o u dɔnnen don n'u b'a fɔ minnu ma leader d'opinion u dɔnnen don anw ko tɛ o jama ɲɛmɔgɔw bɛ yen jamatigiw bɛ yen ko jumɛn leader religieux bɛ yen olu bi fan bɛɛ olu bi kan min fɔ ani jamana bɛ kan min fɔ a ka kanw kana kɛ kelen ye kunu mais bi jamana bɛ kunbalan na a y'a jija a ka kan kelen fɔ sa. Modibo allo Modibo tabla o para oui Modibo an tulo b'i la Modibo de ye welewele kɛ yan o don Modibo ayiwa a bɛna weleli kɛ tuguni ayiwa tonton an bɛ segin an kɔ nɛgɛjuru ye 21 fo ni 11 nin tun ye ka hakilina fɔ jamana dilanni ko kunkan patriotisme la culture du patriotisme ne tɛ tɔw kan mɛn dɛ nka patriotisme ye mun de ye tonton i b'o ɲɛfɔ an ɲɛna patriotisme ye n'an ko an b'a fɔ cogo dɔ la an b'a fɔ ka i fasiya i fa tiɲɛ k'i fa tiɲɛ makara i fa taara ka min t'i bolo i fa ye min d'i ma i fa y'i bila sira min kan patrie i y'a dɔn père ye o i b'a kɛ to Modibo allo Modibo i tun ye welewele kɛ dɔgɔkun tɛmɛlen i bɛ segin welewele in kan tuguni an tulo b'i la i bɛ Côte d'Ivoire i bɛ fɛ ka auditeurs fo i ma se ka studio kɔnɔna la sɔrɔ an tulo b'i la Aha. La folie la c'est Mali dodo deni abba bela jelema. Ana pour voir qu'on a dodo deni abba somo ni mor ni wemo ni kinati mun nda shido. Abela jelema ta zo ko. Fode musabe kanga ya ba folie la samo. Dans ko sa. Toujours ko ne ya sabu ko arjina sadiri ni ma arjula kuma ya saudi baro. Bimen ka boka foka tano ka barkata kusaba adamna komini ena fo komini woro fa komini ta bela gele furi la su bela gele mo la ta danguna kele de danguna idu su ku je la ko dabla
mana to tabla lo kara tango mi slanje ma masala kana sorti nya gira ga fo ko me foli la fe malinya chel suma so ga tingala fra wodala ala to wodi foli ga la fe mali chel suma nala sona jaranye ambi foko tako nyuma segin ko nyuma kala ka segin nyuma yi ala ka segin nyuma yi ala ka kontro dugawla ammi ka sane dugawla ammi ka dozo koroshu dugawla amina ka bulula fen matrafa amina ka bulula fen la jarabi awbulo amina ya rabbi ka ta ka segi herela nala sona ayu dan so niko modibo don so duaw de do nayi de okera kala ka kontrol dugawla do kontrol sala ka zanya mina ko tebe kasan ko mar ko bala nala soda fo songo nyuma akli ka to komo la ya aha bolani balani faleni mandraka ni kalamani gullani ko daraji o kam mali ya jen muso bela jeleso dan so ko sayni ko ami ala ko ke dozo ko su barga na basuni blunda su barga ko ami jiba kan ko sala la daje wala sala la ko ngota niko Traoré iniko ami focus be fodumsa abe duma dola me be soraka ayo nyi ngali min tenku ila patriotisme ka soraka nya fanyana hakilla 1960 mo de tumba don awo 2010 mo ta don ha akan soni siri manyalale le wata kwanala ya molu ka bokolo kone anongoloma aye domodo beado kwanala kuno ajaturule ne wata nuzola ya molu jaturu makorobo kena anongoloma aye domodo beado kwanala kuno kena jaturu kunya numu ya molu jaturu la kena kuno anongoloma aye domodo beado kwanala kuno wala do shenjo sejo kunya dodo ya molu jaga sejo duru anongoloma aye domodo beado kwanala kuno segura contra kunya nama ya molu contra kuno sharwala anongoloma aye domodo beado kwanala kuno zamla muzale muzafra ya dodo ya molu ka bongolo kana anongoloma aye domodo beado kwanala kuno yiwa ya wayo anongoloma aye domodo beado kwanala kuno kwamba katamule ne wata kwanala ya Negeturiye mugani kele funifu tan kele batakiwe 76 43 70 45 ambe dankuna anga urublen flash blen kele aywa blobara farabi ha ouais dokera la Ibrahim Keita ouais di papu kanga fuli bay le papa papa sa di papa wo ay blobara fatu ka danso kaniko na la sonama masalen kamalendo no dankumbe diabi no bitabija retlina am danso kaniko radio mbi krefe ba faga fudi musa tlobila ya fama ibe radio infaga ya fama awo antlobila oui angle amba aga emission aga baro akadu ko severe de allo antlobila o ala adona ay kuma mun fa don dola kuma ina mo do ala ga berga do kuma ami aw me nevne me yoro do foka fraga kuma folonka ame delam nabi nene nga amadam nabi wa wo purga ka ban ne ko nga jatela fo anga sera ngo ka yoro jani abo mali antira kangele fo bi kwa kasi ko temane temana mali ko no ka temengo wo na ma sera ngo ka fo lu yoro la ne ko ni te banjo ala la ko kasi an ko don na nyoga na o mena yoro jangwa kasi ante fama boya adam na debi yoro jangwa bo ko mun kera debi wati jang malien fla debo wati dela bo ni go gibina malien franyo nga mo do dusu nga gele mun te mala korole do ti je no ye ko bo ba ngini nga chenyo ko mbulu kramo ke ne kon banku na lisole lo la fese le sotelo wala me mo ki panko kuna kamo yake gonko kuna wo igona ko kuna wala saka jasa ina mo yake wala me
ore kama ample gelam ngono bi abi bane me na on ma ya fa nyogo ma ne te bantu wala la quoi o famu na ambe ga ya fa nyogo ma munu kera katema anga foko o be kera katema anga je o be ko anga ya fa no bela wala amse ga bene no te ne ko ni te bantu wala me no anga ga jamana fle cho mo no bi na on ma ya fa nyogo ma trawore do ya fa nyogo ma ka abba ne ko ni wala ne ra ko ni joro do jamana ko ina ouais parce que quand ni ne ko ron ne dem ne fa na se sama ne ma del ga me ko sia ko kele malla no dam ne to ga andala sia ko kele te yo ni ti sia ko kele ni ti sia ko kele voilà fo chugo de be kan a tien fo fo chugo jugu ba tien hakli jugu ba fo ko jugu yake voilà sia ko kele te ga ke malla o voilà ni ngon tai ni tai voilà donc angon ma ni fura ga nyina la de anga ya fa nyogo ma de am bega ya fa nyogo ma bega dusu bla hakli ko fe voilà donc ko fa yana ida so ko ambe ayo bas tambi fo inche wileli la nega juru mugan kele funifu tan kele retlina. Allo, salam alaikum. Wa alaikum salam. Kambe duk refo CMDT. Kabi fo kosebe aba ante. Foni bastawla. Bastana yi. Aw balema ke kuma kanda Abubakar Fofana. No bi wele ko bamoy. Na bamoy. Ne sigiyora bele mi nyama koroma. Dan so. Ne bolo barakela. Wa an gona bi min fo malion ye. We be ko anga ya fa nyoma. Foyti ya fa mambo. Adama de ni dimi doni la wakati mina ni kibi dimi wera bo ni ma farati bi dimi wera de duila ala e beson be joni ga son fena fo hakili ma si ma jo i hakili la be ko ne hakili le kabo mene ne dimi senie mene be min kolosi jamana ina ni mawbi kuma mawbi nyo koramatika kuma wala bo be hakili mande adama de ni kuma do kuma memma kuma koromatike ke adama de on ba famia o be ka ko kele mi sia kele be ba do sia kele te me mawera o de bi minu ba ko wera wuli jamana en kono donc fo malion anga famia ka don an kan yɛrɛ dɔn k'a dɔn an bɔra minnu fana la donc na an y'olu dɔn ni ala sɔnna an ka kow bɛɛ bɛ segin a segin cogo la minnu fana bɛ faama jalaki ko faama bɛ tan ni jamanadenw kɛra fɛn o fɛn ye o masakɛ de bɛ sigi jamanadenw fana kunna ni jamanadenw ɲɛna bi ni anw yɛrɛ ɲɛna i kɛra silamɛ ye o i kɛra kerecɛn ye o i kɛra n t'a dɔn i bɛ min na o bɛɛ ka ɲɛ dusukun ka kɛ kelen ye ka ɲɔgɔn minɛ wallahi alahu taala a ka dɛmɛ bɛ na an sɔrɔ yan i bɛ mais en tant que ni o ma kɛ an bɛ fɛn fɛn ɲini an tɛ se k'a sɔrɔ an kɔni wuli wagati an tun tɛ nin dɔn mais kuma dɔ la ne yɛrɛ ma nan da ka n den fitininw ye wallahi n tɛ se ka sunɔgɔ parce que an wulila k'a sɔrɔ nin tɛ yen mais n'a fɔra bi an ka jamana bɛ nin taabolo de la an bɛ dugawu de kɛ dɔrɔn ala ka hakili ɲuman di ɲɛmɔgɔw ma ko mɔgɔw fana ala k'a to u ka ɲɛmɔgɔw fana kanu maa tɛ se ka sugandi k'i yɛrɛ ye maa min b'an ɲɛ an ɲɛfɛ bi alahu taala de y'a sugandi k'a bila an ɲɛfɛ maa tɛ kodɔn ka ala bɔ. ala sɔnna ma karamɔgɔkɛ an b'i fo kuma ɲɛna komi an bɛ kɛnɛ wɛrɛ de kan nin tun ye anw don kan ye ten dɔrɔn mais bi babu tɛ nin kan. Nga an don o don sa an bɛ a hakilina di walasa jamanadenw ka se ka ninakilinan kelen ye u ka filɛli kɛ ni filɛlinan kelen ye an ka juguw kɛlɛ ka bɔ jamana kɔnɔ ni juguw bɔra jamana kɔnɔ an bɛ lombo laban kɛ n b'a dɔn an kɔni an tɛna bɔn an b'i fo i ni ce weleli la Fodimisa tun ye ɲininkali dɔ k'i la patriotisme bon 1960 wagati u tun bɛ a slogan ninnu a tun sɛbɛnlen bɛ école-sow kɔnɔ a bɛ cahiers kɔnɔ a bɛ livres kɔnɔ radio bɛ dɔ fɔ sɔgɔma a dayɛlɛtɔ a bɛ dɔ fɔ tilegan fɛ journal kɛ wagati a bɛ dɔ fɔ wulada fɛ a datugu tuma a bɛ dɔ fɔ camionneur insensé qui ne respecte pas les barrières de pluie. Un camionneur alto camionneur insensé qui ne respecte pas les barrières de pluie. D'accord. Leur camion n'est pas un tracteur. Bon, à toi, bon, mais en fitiniment, en y nous la mère radio là, habitué qu'on te diagoya là.
jagoya ka tugu i b'a lamɛn don o don i b'a lamɛn don o don peut-être mɔgɔkɔrɔw bɛ yen minnu hakili b'a la n'olu bɛ se k'a texte yɛrɛ fɔ o sloganw de tun bɛ yen o de b'a to jamana kanu bɛ don mɔgɔ la parce que jamana patriotisme tɛ dɔwɛrɛ ye o patriotisme bɛ daminɛ du kɔnɔ de i faso kanu ka k'i la e k'a dɔn k'a fɔ nin y'anw ka du de du in kanu bɛ ne na ne fa ta don ne bɛnbaw tun ta don yan de ye anw ye ne tɛ se ka dɔn cogo si la n'i ma na yan n'i ma se yan a bɛ daminɛ ye n'a daminɛna ye a bɛ sɔrɔ ka na kin na ka na dugu la ka na jamana la an taara kojugu ne de taara kojugu ayiwa non ne ka ɲininkali kɔnɔ ne taara kojugu an k'a daminɛ du la dubaw bɛɛ cira fa du bɛɛ cilen don n'i ye dencɛ 10 sigi bi min jan bɛ a fa ka du la a tɛ tɛmɛ dencɛ 1 ani tila kan bɛɛ ko a yɛrɛ bɛɛ ko n yɛrɛ n tɛ taa baara kɛ mɔgɔ ye n yɛrɛ kun kelen pe ni min ye min sɔrɔ yan'a ka fa du jɔ a bɛ taa yɛrɛ du jɔ taa vilani jɔ a ba b'a fɔ i kelen tɛ fa du in kɔnɔ yan dɛ taa ta jɔ tɔw bɛ to kɔngɔ la tɔw bɛ to bɔgɔso kɔnɔ ala y'ale de garisɛgɛ diya ka tɛmɛ cɛkɔrɔba den tɔw kan nka a ba b'a kɔnɔrɔ suruku a to yen kɔngɔ n'u fa yan n'u ma wuli ka dɔ kɛ a bɛ musonin min ta o b'a kɔnɔrɔ suruku ou ale yɛrɛ tɛ c'est-à-dire yafa ma taa dusukolo kɔnɔ yafa ma yafa sake yafa taa dusukolo kɔnɔ a t'a sɔnɔmɛ kɔnɔ yafa in ka gɛlɛn dɛ i y'i fa janfa yafa ka gɛlɛn n'i y'o kɛ i y'i fa janfa fa janfa den de ka ca bi ka tɛmɛ den min bɛ fasira taama fa janfa den e fa ye so ni bɔgɔsoni min jɔ nka bu a fana ma fɛn kɛ o ka kɔrɔtɔ kɛ n bɛn'o fɔ ka da kunɲuman kan an bɛɛ bɛ kuma kelen kan dɛ n'u wulila k'u fa ka bɔgɔso lajɛ ka dɔ in fa ka sangaso lajɛ k'an fa yɛrɛ ma foyi jɔ bɔgɔso kɔ voilà an fa ma foyi kɛ bɔgɔso jɔ kɔ a ye bɔgɔso min jɔ e ka se ka se sɔrɔ e b'a dɔn étage min filɛ kɛrɛfɛ e bɛ se k'o ɲɔgɔn jɔ i ma keleya ne fa ka so ne fa dɛsɛra ka nin so in de jɔ k'a kɛ étage ye wa bi a se bɛ ne ye ne bɛ n fa ka so jɔ k'a kɛ étage ye n bɛ bɔgɔ nin ci k'a kɛ étage ye diɲɛ ma ɲɛna n'o tɛmɛna ni n kan ka taa dɔ jɔ yɔrɔ wɛrɛ n bɛ t'o jɔ ye bɛɛ t'i jɛ ka sa bɛɛ b'a dɔn cɛkɔrɔba in ye dugukolo in sɔrɔ cogo min bɛɛ b'o dɔn a ye kɔlɔbɛ min kɛ walasa ka bɔgɔ nin fara ɲɔgɔn kan ka se ka biriki dilan k'a sigi ɲɔgɔn kan i b'a sɔrɔ a yɛrɛ dulɔki bɔ a caman na a ye tɔli in sɔrɔ cogo di ka ji ta k'a baara kɛ n'i jɔnna i fa ka kɛlen na e bɛ taa ɲaga jɔn fa ka kɛlen na e fa ye min kɛ ka bila e ɲɛ e jɔ n'o la e jɔ n'i fa yɛrɛ ma ka taa ɲaga walifa ka kɛlen la ka taa ɲaga walifa la e ko e ka k'i yɛrɛ ye e ka yɛrɛwoloya ma dafa dɛ yɛrɛwoloya bɛ dafa de i fa ye min kɛ k'i ɲaani n'o ye k'a dɔn k'a fɔ a ye sɛgɛn de kɛ k'a kɛ o de tun y'a se ye o y'a se ye a y'a se kɛ aw ye a ma suyɛli kɛ min na a ma kɔlɔbɛ kɛ min na a ma nafigiya kɛ min na a ma malo sɔrɔ fɛn min kɔnɔ voilà o ye nin de ye e ba ye min ye a ye sɛgɛn kɛ k'o ladon o sokoloni kɔnɔ o fana ka jɛn k'a sigi o sokoloni kɔnɔ u k'e sɔrɔ o sokoloni kɔnɔ k'e nɔrɔlaw ne dɔgɔninw ne fɛnw bɛɛ sɔrɔ o sokoloni kɔnɔ se wɛrɛ ma k'a ye a kɔni tun bɛ dumuni d'aw ma hali n'a tɛ labɔli kɛ a b'a se kɛ k'a d'aw ma o ye buwase ye n'ala nana se wɛrɛ d'e ma e t'i fɛ ka buwa janfa e t'i fɛ ka kɛ jirinunango ye waleɲumandɔnbali ye i bɛ buwa ka so in de jɔ fɔlɔ k'o kɛ buwa yɛrɛ tun bɛ fɛ k'a kɛ min ye k'a kɛ buwa sago ye ka keleya sangaso min filɛ buwa ka so kɛrɛfɛ awɔ ka keleyaw la k'o ɲɔgɔn kɛ i b'a sɔrɔ o sangaso cɛ min ye so jɔ n'o ne fa tun ye filan ye ne fa tun ye ko kɛ ɲɔgɔn ye i b'a sɔrɔ den t'o bolo min bɛ se ka sangaso in yɛrɛ entretien kɛ k'a ko k'a jɛ san 5 san 6 e sera ka i buwa ka so kɛ étage ye olu ka so bɛ feere a bɛ feere dɔ ma a labanna jɔn ta ma a labanna buwa ta ma barikaden voilà a labanna ta ma voilà a bɛ laban ma ka tugu
a ye min kɛ a m'a kɛ nɔgɔ kan a y'a kɛ jɛlenya de kan a y'a kɛ tilennenya kan nka a dan y'a se ye ala ye bɛɛ se di bɛɛ ma mais bɛɛ se dan bɛ se bɛɛ la donc jamana kanuya bɛ daminɛ a bɛ daminɛ o du de kɔnɔ i k'o du kanu k'i fa kanu k'i ba kanu k'i bɔnnaw bɛɛ kanu k'i kɔrɔw kanu k'i kɔrɔw kanu k'i dɔgɔw kanu i fa kelen ɲɔgɔn k'olu kanu i ba kelen ɲɔgɔn k'olu kanu i ma mɔ bɔ mɔ la voilà k'a bɛɛ kɛ kelen ye tin bɛ don ɲɔgɔn na o yɔrɔ de la e fa ka du tin b'i la e fa ka du bi kin min kɔnɔ e mɔnna kin min kɔnɔ ka kodɔn kin min kɔnɔ ka ko kalan kin min kɔnɔ o kin tin b'e la o dugu tin b'e la jamana kelen tin b'i la n'a fɔra nin y'an ka jamana dan de ye e b'o tigiya kɛ i ta ye parce que e fa ka du b'o jamana de kɔnɔ kin bi kɛ e ta ye e b'o o tigiya ta ka tugu e fa ka du b'o de kɔnɔ du in bɛ k'i ta ye voilà parce que i b'o tigiya ta voilà i barajuru gengelen bɛ dugu kɔrɔ ye dɛ i barajuru bɛ i tonso bɛ i tonso bɛ voilà o de donc barajuru tonso ma karan de don sisan o de patrie n fa ta an fa ta an bɛɛ faw ta o de y'anw ka patrie ye fɛn o fɛn b'o kɔnɔ sa o kɔrɔman fɛn o fɛn bɛ yen o de y'anw ka patrimoine ye o de ye an ta ye ta wɛrɛ t'an na o kɔ an bɛ dɔn n'o de ye n'an bɛ neni an bɛ neni n'o de ye n'an bɛ gosi an bɛ gosi n'o de ye n'u b'an faga an bɛ faga n'o de ye o de y'an patrie ye o de y'an fa tiɲɛ ye an faw y'o de to an ye u y'o de kalifa anw yɛrɛ la anw fana bɛ tila k'a di a kalifa an denw na an ta tɛ o kalifa de don anw bɛ yɔrɔ min na bi jamana in kalifalen de don an na koyi a kalifalen don an na an b'an ta kɛ an se ye min ye an b'o k'a la an kan ka taa n'a ye ɲɛfɛ cogo min na an bɛ taa n'a ye o cogo la minnu ta don n'o y'an denw ye n'olu ta sera an b'a kalifa don olu la n'olu yɛrɛ sera a minɛ ye tuma min na olu fana b'a fɔ k'a kalifalen don olu de la u ta tɛ u tɛ se k'a feere u tɛ se k'a tɔnɔmada u tɛ se k'a don u tɛ se k'a kun don foyi la a kun don kunbalan foyi la u ta tɛ anw ta tɛ kalifa de don minnu y'a tɛmɛna olu tun ta tɛ u y'a bila an ɲɛ n'o tɛ Sunjata ninnu tun bɛ se ka Limami Samori tun bɛ se k'a feere tubabuw ma k'a feere u ma k'a wari minɛ k'u sigi nka u ma sɔn ka kɛlɛ kɛ tubabuw fɛ minnu tun b'a nɔfɛ ka kɛlɛ kɛ olu fɛ a bɛ yɔrɔ min nɔfɛ n'anw ta tɛ a kalifalen de don an na wa a t'a sɔrɔ a tɛ se ka k'a tigi ye anw de ta don anw bɛn'a di an denw de ma olu de bɛn'a tigiya kɛ aw denw ɲɛna ayiwa Dukure yɛrɛ tilenna baasi tɛ yen nɔ ayiwa an tulo b'i la Lamini, il faut dire à Sidibé toutes mes félicitations. Merci. Aujourd'hui, il a le doigt sur le cœur du Mali. Aujourd'hui, Korobale Mounoumbe en Adjila, ils se reconnaissent, ils sont vivants, ils savent qu'aujourd'hui, il y a Mourobe Soroda, Bemifé, Mimbe Donike, quand c'est qu'à faire point de Mina Gouye, donc quoi. Lamini Singi bɛ kasi la bi. Lamini Jigiya bɛ kasi la bi. Dankun y'a fɔ. Lamini Maliba bɛ kasi la bi. Dankun y'a kuma fɔ. Fo kasi kojugu. Mais Lamini n'aw taara dankun na yala aw bɛna ba dɔ la k'o ye kadɔ ye k'o ye senefɔ ye k'o ye mun ye. Ayi o tɛ yen. Dankun yɛrɛ bannen don k'an ka ma don nin y'a kalo joli ye. Kalo saba. Différence t'a la. Kalo 4 kalo 5. Dankun ko k'an tɛ sonsori parce que an kɛlen bɛ ka mɔ bɔ mɔ la. C'était des prévisionnaires minnu nana anw ɲɛ. Wallahi. Mɔgɔ ba minnu d'aw ma a ma ɲɔgɔn di farafin jamana si ma. Ayi. C'était des visionnaires. C'est-à-dire i b'u ka kumakan dakuru ɲɛ kelen ta bi. A bɛ k'i ɲɛna k'u bɛ ka bi kuma de fɔ k'a sɔrɔ u tɔ tɛ dugu la tugun. Wallahi. Mais n bɛ kangari da maliyɛnw ye. N'an ma sabali ka sigi an yɛrɛ ma. Mɔgɔ ba minnu su bɛ dugu ma. Wallahi suma wallahi. N'an ko k'an yɛrɛ kun. I bɛ to a la i ka denbaya bɛ to a la. Mali tɛ to a la mɔgɔ si ye. Nin ye tiɲɛ ye. Mais même si on a dit un peuple, un but, une foi. Oui. Un peuple, un but, une foi. Ni Malien fait. Équipe nationale gagne la double, ben ma content. Oui. Karo Damado ou bien Fla Damado. Aïe. Malibé. Bon, mais il ne faut pas que Nadjaranga fasse un Malien. Et puis, le Mali, Modibo Keïta nous l'a dit, en 66, nous étions sous le drapeau. Nous devrions
en Tchécoslovaquie, moi j'ai été parmi les 11 Maliens qui sont partis sur 22 nations. Il danse comme ça. J'ai ramené une médaille pour laquelle Anifati ke Adima Bloukeli Ndala et non jamais reconnu une médaille Segima. Donc, nous avons ala sida makase bima. On m'a Malien ni chukula. Ama décédé, nansi minini amseko fo. Aya seke. Ouais. Parce que les réseaux sociaux tiennent, mais à présent nous sommes avec nos enfants socialement. Oui. Donnons-nous le temps de leur transmettre ce que nous savons. Oui. La fierté, l'orgueil que nous avons d'être maliens, d'être le fils d'un tel et un tel. Oui. Nansera ko do andeuna wallahi Mali beke Mali na la sonna ambe fena Modibo a dit le Mali ne sera que ce que vous en ferez. Oui, exactement. Parce que galera andi ba galera ni mo andi galera ba inflene famo te galera do Mali courant do ate di so do ate fo so do. Oui. Mais eni ne de ba do mais eni ne an no ya ni goma mais munu be ka frata ambe wila adamani hawala mɔgɔ kelen o nana kɛ mɔgɔ fila ye a garakala n b'a surunya bon sisan o nana kɛ mɔgɔ caman ye tubabu farafin chinois japonais bon an nana i ka wale kelen de bɛ jamu d'i ma Mali kɔnɔ je parle sous le contrôle de Sidibé ye tiɲɛ ye n'o tɛ Traoré ni Jabate ye kelen ye pourtant a bɛ fɔ ko Jabate ye kasi ye ko Traoré ye hɔrɔn ye o bɛ fɔ k'a sɔrɔ Kosi jala kelen denw don o bɛ fɔ ouais. Bon, donc, n'an wulil'o kan différents Maliens ni ɲɔgɔn cɛ. Ayi. N'an wulil'o kan, an man ka se ka juguman miiri yɛrɛ ha ka ja ka taa waleya ka se ɲɔgɔn ma wallahi. N'an ser'o kan, on peut pas être plus royaliste que les rois. Minnu ye parti dilan, olu ma animosité min da ɲɔgɔn kan ko opposition ni fɛn. An Maliens kɛlen bɛ k'o kɛ k'an sini tiɲɛ, k'an ka furu tiɲɛ, ka du tiɲɛ, ka bɛɛ buruja. Wallahi. K'a bɛɛ tiɲɛ. Mamadu Dukure. K'a bɛɛ tiɲɛ. Nabo. Bon, sisan don dɔ a nana don misiri kɔnɔ ni politiki kan ye misiri jiginna n taara sɔrɔ a ka du kɛnɛ ma n ko karisa i bonya kosɔn n ma sɔn ka kuma ni politiki don e bɛ tugu ne kɔ parce que ne y'o kalan o ka di ne ye mais ni diinɛ don ala y'o nɔgɔya e ye ne bɛ seli i kɔfɛ politiki ko kuma mana bɔ i da yan tuguni i tɛ alaw kuwari fɔ yan tuguni. Bon, maintenant, quand on dit que fanga est ala ka dili, ka tiya te, ka fanga te, ka barka te, oui. Ala de b'a di ma. Bon, o fanga kelen n'ala y'a di min ma, ala a to ala kelen o t'a la, an kana ala sɔsɔ. O kɔni. Ni se ye min ye jisuma bɛri kelen ye, o k'o di. Awɔ. Ni se ye ɲɔ mure kelen ye, o k'o di. Ha ka ca, jamana in ka se ka lafiya, jamana in ka se ka, vraiment, je suis malade de mon pays. C'est vrai. Je t'ai quoi. Ni ye tiɲɛ, ni ye tiɲɛ. C'est bien. I ye min fɔ nin ye seba de ye nin ye belebeleba de ye Mamadu Dukure i ye se belebeleba de kɛ nin de fɔra ko bɛɛ lajɛlen ka na an kan sigi an ka kuma an ka kumanya an ka faamuyali kɛ kelen ye an ka jugu kɛlɛ ka bɔ jamana kɔnɔ o de fɔra an ka kelenna kɛli ko dabila a kuma filɛ nin ye an ko jamana in an ko Mali an ko ala an ko Mali an ko sinjiya an ko badenya an ko gɛlɛya b'an kan y'a to an k'an denw lamɔ a ɲuman na pour que ka sini ɲuman d'u ma an b'i fo merci beaucoup merci Dugure merci Fodumusa Sidibe ne a ko tɛ nin ye de nin y'a ye dɛ Kiledu kow ye wagati kow ye an bɛ taa ni nakili dɔɔni n'an bɔra yen sisan an bɛ tɛmɛ n'a tɔ ye a kan sɔnni Samuna muyana o hawa samugo musana muyana la wala la barila yoro la baribo abariga bonyana diranyoro bonyana daga jigo bonyana le bene piloye jina ka pilo balo wala tumo do atorole ajana torole jina ka kaine tumo do ta mabla tiya korona hetorole Biloma tunga me jina naka kabwa sewu kono tumundo tama biladini atorole jina naka ye tumundo tama biladini akorana hetorole akima tunga me jina naka subu adama tumundo tama atorole anama torole jina naka ye tumundo tama biladini akorana hetorole
Bama Drunga me jina naka Google Kurano wala sumo tama Atorole Nama Torole jina naka Hey Torole Mori Bama Drunga me jina naka Murbo Jalo Asumo tama Pelati yangana ma Fladu Atorole Ajena Torole jina naka Hey Torole Nani Janino Bofole Musabo Nani Janino Wodi Dinga Bramabo Ruwale Bramabo Asumana Jamo Nebani Funae Bango ni Funabo Nebani Chelene Uluwali Chelemo Afrika Puyana Kalande ni Puyana Chijale Bango ni Chijale Manyaye Dolala Nebani Bagaye Nebani Jagde Mamadu Jagdebo Afrika Puyana Warabatula Waramiya Buluna Mamuzo Jinalo Nebani Biloye Jinanaka Kawase Ukono Tumodama Mamadu Madungame Jinanaka Kawasula Seduma Drungame Jinanaka Konvasiru Tarawale Kimoto Tama Bilati Yangamana Hetorole Biloma Drungame Jinanaka Konvabilo Tarawale Sumoto Tama Bilati Yangamana Fode Musa Sidibe Ambe Dankuna Anka Sheblen Kelen Murubilen fla aywa mpete dobo kono anga globara farabi tew kambe kita fo ko dan so ko aniko Ibrahim Kita papi papa ambe masale ndoni ni Ibrahim Kita papa ouais nga manga c'est pas quelqu'un nga manga ke il commence à être quelqu'un mais masale corolé manga c'est pas quelqu'un okayeda mais papa commence à être quelqu'un quand ma faut que ça va ay do fatu ouais ay OK donc bi dankumbe dia nga dankumbe kan nguna dankumbe kan nguna de panya trali damine amadere kan nguna ni façon nyoke dankumbe kan nguna on so lebe gele dankunina kon jama kan de men do ne ga juriye mugan téléphone futan kele Fode Musa Sidibe Tlobila makoro ka kene do radio Clédou kan retlena adan so aniko mba iniko au Sidibe amba ko riba sitawla ay bashi frotana oui alhamdulillah rabbil aka kuma indila manena tumo soro sandro on lebana ala ka anki shoma ngala sana ba ni tumo soro lebana ada fulla kuma mun naka son konnala abi komi amina obulu do no kono de kan hakina ta ka pona e kala seko wallahi kuma la silite ma kai la fiami senere no kunni kuma sanira de kala bado ni danso lamini ika folu lamini to ki yele oga tekna tu ba ngombe borsini aledu lamini aka bitma shani rameni wasara kwa ikulubali wallahi ni wasara mate temene ka sigbe ani baraji aka festival reporter la nala sonama maldi maya betali koronya be ketani koronya kuma te fo dalaki koronya kuma iba waliya de ke fulo ka soka kuma fo maldi maya iba waliya de ke ka soka kuma fo ko ani maldi maya ambe maldi maya la ambe malikud la ambe de latano bi ambe malikud la ambe ni la kana bengalu bebe yira kuni mo ko de la mo be ka fo lu ko nu na bi ko wallahi ni retlo ya me buskasi de ke kuma kifaka a dogo kuma fu beta utamal tere beto ko ya katamal timbe to ko da kunya kilena kwa ouais OK
kuma dɔw bɛ yen i b'a dɔn a bɛ se ka fɔ i da la i da bɛ se k'a fɔ tigɛ t'i la foyi t'i la mais n'i y'i miiri ka ban bamananw ka kuma la ko miiri de ye ɲɔ kɛ dulɔ ye o de b'o kɛ n'i y'i miiri dɔrɔn i bɛ segin kɔ kɔ kuma dɔw bɛ yen i k'a fɔ i da tilala kuma tɛ voilà a dɔw b'a la ka maliden yɛrɛ bɛɛ bɔ malidenya la bi dakurunya kelen fɔli kama ni mɔgɔ min ma bɔ ka taa nin bɔli in na e tɛ maliden ye n'i ma ye nin kɛnɛ in kɛ i tɛ maliden ɲuman ye o tila maliden minnu dɛsɛlen dalen bɛ dɔgɔtɔrɔso la nin ye dun olu bɔra la olu bɔra malidenya la dɛ olu bɔra la an faw n'an dɛsɛlen minnu bɛ so kɔnɔ n'u tɛ se ka bɔ ka taa olu bɔra la olu bɔra malidenya la dɛ an balimaw n'a minnu bɛ kaso la nin ye n'olu tɛna se ka bɔ ka taa yala olu fana bɔra malidenya la dɛ olu bɔra la donc hadamaden i b'a dɔn i da bɛ se ka kuma dɔ fɔ mais n'i y'i miiri dɔrɔn i bɛ segin i kɔ quoi fili belebele bɛ nin kuma ninnu na quoi kuma fɔtaw tɛ a ye kuma min fɔ dɔrɔn an bɛɛ k'a lajɛ an ka fara cɛkɔrɔba in kan an k'a dɛmɛ baara taabolo ɲuman na n m'a fɔ an ka fara ka juguman na dɛ ayi ɲuman taabolo ye min ye an ka fara ka o la an k'a dɛmɛ o la mali bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo min na aw ka kuma ye a bannen de ye koyi a ta tɛ mali ye bi a nana ka mali sɔrɔ an bɛɛ lajɛlen nana ka mali sɔrɔ an bɛɛ bɛ taa k'a to an bɛɛ bɛ taa k'a to yen o ɲuman ye min de ye an ka fara ɲɔgɔn kan an bɛ se ka baara ɲuman kɛ cogo min na ka hakilina ɲuman di ɲɔgɔn ma cogo min na o bɛ kɛ ni kɛlɛko ni an ka wuli ka taama ou bien an ka wuli ka nin kɛ ka sɔrɔ o ma s'o ma faden kɛlɛ ka ban tɛ sa a banna quoi faden kɛlɛ ban kuma sera parce que jamana bɛɛ bolola an ka fɛɛrɛ de jamanadenw bɛ kan ka faga fu faden kɛlɛ bɛ kɛ de faden kɛlɛ bɛ kɛ de ne hakili la faden kɛlɛ bɛ kɛ de yanni a kana an bɛ fadenya kɛlɛ kɛ pilasi nɔfɛ mais ni mɔgɔ sɔrɔla yen ka ban ba ka mɔgɔ dɔ sɔrɔ k'o bila pilasi in na ka ban ne hakili la faden kɛlɛ kɔni ye faden kɛlɛ sonsorola an ka fara ɲɔgɔn kan an ka mali bɔ bolola fɔlɔ bani mali ye kuruba ye dɛ ne ye tiɲɛ ye min ye fɛn belebele kulubali kuma ɲɛna an ka yɛrɛkun to yen an ka mali makara an b'i fo an bɛ dugawu kɛ yarabi aw ka baara ala k'a ta ɲɛ hakilina min b'aw la ala k'a n'aw dɛmɛ yarabi ala ka mali bɔ bolo la voilà u ka boli an b'i fo weleli diyara n ye n'ala sɔnna ma an bɛna min tugu o yɔrɔnin na a ko fasoden ɲumanya a bɛ daminɛ mɔgɔ kelen de la mɔgɔ kelen de bɛ kɛ fasoden ɲuman ye an kelen kelen bɛ kɛ fasoden ɲuman ye o tuma an bɛɛ bɛ jɛ k'an bolo don faso kɔrɔ anw y'an ka festival bɔ a ma an ye yamaruya ɲini mɔgɔ min fɛ o ye an ka sponsor officiel n'o ye Malitel Sotelma ye an ye yamaruya ɲini olu de fɛ olu fana y'a jira an na k'a fɔ n'an y'a bɔ a ma a bɛ diya u ye nka olu tɛ se k'an jagoya u y'a faamu festival n'a bɛ kɛ dugu min na o dugu maire dɔrɔn de bɛ se ka festival interdit n'o tɛ préfet tɛ se gouverneur tɛ se mais an ka maire ma interdit an yɛrɛ de y'an sigi k'an kɔnɔna miiri k'a ye k'a fɔ nin waati in tɛ festival kɛ waati ye a wagati tɛ nin ye a wagati tɛ nin ye san caman an y'a kɛ ka tɛmɛ an y'a ta ko 22 kɛ foyi ma bɔ a la an y'a kɛ hɛrɛ la k'a wuli hɛrɛ la faama m'an tɔɔrɔ u y'an dɛmɛ yɛrɛ n'o faama kelenw minnu jamana kalifalen don minnu na n'an kan k'olu ɲɛkun lajɛ ni kasi b'olu ɲɛ kan anw man ka taa fɔ k'an bɛ tulo man ka y'o kɔrɔ faso kumabɔ don kulon tɛ yen donc faso kumabɔ waati de ye sisan ni mɔgɔ min bɛ wuli k'i faso kumabɔ wuli k'i faso kumabɔ n'i bɛ mankan kɛ ka burujali kɛ k'i faso coron ka taa fɛ e k'i ta k'o ye anw b'an faso kumabɔ e yɛrɛ bɛ coron de ka taa kɛ e yɛrɛ de bɛ coron e bɛ coron i bɛ coron parce que mɔgɔw bɛ yɛlɛla de i bɛ lebu faso e bɛ fɛ k'i yɛrɛ yira kɛnɛ min kan ko diɲɛ ma k'i ye o fan kelen bɛ bolo la voilà e bɛ k'i yɛrɛ yira jɔn na sisan voilà fan kelen de bɛ n'e ta wa fan kelen yɛrɛ bɛ ka yɛlɛ i bɛ ka k'i lebu de jira fan kelen yɛrɛ bɛ ka yɛlɛ i la lebu jira de don et puis barika tɛ k'i ka ko la majigi tɛ y'i ka ko kɔnɔ duwawu tɛ k'i kɔ ayiwa foyi den kelen tɛ k'i kɔ e kɔni b'i ye ten kɛnɛ kan ten i bɛ kɛ ten i b'a fɔ ko pɔnpɔnpogo ye yelen kɛnɛma i cɛ ka ɲi sen t'i kɔrɔ foyi ala ka hakilima d'an ma amina ya rabi ayiwa dankun kumaw de don an bɛ taa ni dankun kow ye faso kanuya a bɛ lasɔrɔ cogo di an m'a fɔ fɛn wɛrɛ dɛ sago ko du kɔnɔ fakiyɛn n'i sera k'a kuma bɔ
Yekobake. Alors, comme le disent les Français, la montagne a accouché d'une souris. Voilà. Retlina. Ah, ante. Mbanche. Ndo la mini dan so ka. Ma iniko. Ah, nga fulu be de so bare. Atlubila. Kalandedo. Ala ga na sara ni here. Amina ya Rabbi. Kama ga bi kuma no ta mi do kile maje. Mais babu bi adonga ni kama ezire danguna se ga sobi. Amba kan, amba korin Non te bi adonga akara kuma bi de. Wa mais ne fana bi dabura kile mena bulo ko fara aga pole minga. Non te kuma bana fola. D'abord mbe lamin baga bela gele ko. Wali ke ta do gabo sire ni woro. Yere don déclarer Ramadina. Allah yere don déclarer mogola. Ambe bokono. Mara tinyete de. Parce que dobe wulu fati bati me aba yere gara made yere ko. Awo. Donc ni mogo yere don dro ko tamam be dire tanga bela ga ni mogo ma ko. Neche. Donc ne be min ni an demisanu ko ne ko ne demisani. Ma ngan ko fle kan yere do. Demisanati mache. Demisana tem ko tinyere. Ko fɛn min ka wusa ni fɛn bɛɛ lajɛlen ye ne fa kɔni y'o fɔ yan na wala o yɛrɛ dɔn de o yɛrɛ dɔn i ye yɛrɛ dɔn k'i bɛrɛma ko kɛ kɔrɔko bɛ ɲa i ka laban i ka ala bɛ fanga d'i ma i yɛrɛ dɔn k'i bɛrɛma ko kɛ a ka ca ala fɛ e bɛ fɛn fɛn kɛ i bɛ hɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ nin ye tiɲɛ ye i ka diɲɛlatigɛ bɛ nɔgɔya bolo hali n'i ma fɛn sɔrɔ ala ye min d'i ma di wasa dɔw la i bɛ wasa dɔw la o bɛ barika lamini ye kuma ban fo la dɛ an bɛɛ bɛ k'an yɛrɛ bɔ malidenya la yɛrɛ kumakara de bɛ walayi jamana ko tɛ n'o tɛ jamanakuntigi bɔlen kɛnɛ ni yɔrɔ ni dugu ni nawo don ko walahi ni jamana ko de bɛ an b'a fɔ la cogo min na ni jamana ko de b'an dusukun na ten walayi a kun kan ka mɔgɔ wɛrɛw sɔrɔ ye an kun kan ka taa kunbɛn wala mɔgɔ ale de kun bɛ taa jama tɔ sɔrɔ ye walayi bon ne tɛ se ka foyi fɔ ka fara ta nin kan an bɛ dugawu de kɛ ala ka bolo ma ka baara la amin lamini yɛrɛ kɔni maraka hakili man k'ale bɔ tan vraiment a fɔlɔ y'ale ye koyi i y'a dɔn dɛ a fɔlɔ y'ale ye ɲɔ tɛ ne yɛrɛ sigara koyi a fɔlɔ y'ale ye dɛ i dan sɔrɔ i Keyita bi kɔni tiɲɛ yɛrɛ la a taabolo min bi Dawu tɛ ka tɛmɛ nin kuma nin babu belebele de b'aw bolo i ni ko aw dan sɔgɔ sa i ni ko wala a bɛ to ka hakili c'est à dire min bɛ denmisɛnninw segin kɔ a b'a la dɛ mais hali fɔlɔ min b'an yɛrɛ yira an yɛrɛ kun na an yɛrɛ kun yɛrɛ ye jɔn ye aw to k'o kumaw kelen kelen tonton Lamini yɛrɛ i ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ ka nin émission dɔ sigi nin kan hadamaden yɛrɛ a denmisɛnnin c'est à dire bi denmisɛnnin o de sini makɔrɔ ye o ye tiɲɛ ye denmisɛnnin k'a yira yɛrɛ denmisɛnnin yɛrɛ kun na e yɛrɛ kun ye jɔn ye yanni sini cɛ n'i yɛrɛ dɔn ka fɔ sini ɲɛ n'i yɛrɛ dɔn bi ka fɔ sini ɲɛ dɔrɔn sini baara bɛ nɔgɔya i bolo a bɛ nɔgɔya o de kun bɛ ne fɛ ka fɔ ko dusuba dansɔgɔ sa dansɔgɔ i ni ko Keyita ko marakaw caman ka lamini na de n tɛ ko maraka hakili ma taa sibɛrɛ sɔrɔ la dɛ maninka c'est pas quelqu'un an b'i fo an ko sa n'ala sɔnna ma ala k'an bɛɛ lajɛlen dɛmɛ a ma nɔgɔn tan k'an k'a ɲɛɲini an k'a ɲɛ sɔrɔ Mali sɛgɛnna farafin jamana sɛgɛnna Manden sɛgɛnna a juguw bolo Manden bɛ lombolanba de Manden tɛ bɔn n ko jamana mɔgɔw sɛgɛnna ayiwa juguw bolo an b'a dɔ bolo nin ye tan fiɲɛ in bɔra yɔrɔ min na ala k'a tɛmɛ k'an bɛn kelen ma ka ɲɛta sabati an tun bɛ k'a ɲɛɲini Fode Musa e ko kanuya bɛ bɔ du yɔrɔ n bɛ n fa fɛ n bɛ n ba fɛ n fa ye se ni min to n ye n b'o fɛ n bangera don min na serini min dira n ba ma n ka dɔrɔmɛ t'a la n bangera don min na n fa ye kɔlɔbɛ min kɛ ka taa ayiwa fini kunkurunin min sa k'o ka donna walasa n fana bɛ se ka sutura cogo min na n ka dɔrɔmɛ t'o la n bangera don min na denkundi saga sɔrɔ ma nɔgɔn bɛɛ yɛrɛ garisɛgɛ ma don saga la koyi bɛɛ ma garisɛgɛ ma don a la mɔgɔ caman bɛ k'i disi gosi bi saga ma faga i ka dumuni kɛ don nka fagara minnu fana ka denkuni minnu ka kundi don saga fagara minnu ka kundi don olu jamanen don ka kafa ka yaada ka bila u fa la saga min kɛra k'e kundi ka tama t'a la i ka dɔrɔmɛ t'a la n y'a daminɛ fɔlɔ e nana don min na serini min jikalama min dira ko a ye kengeliba di muso min muyira sa k'a ye kengeliba d'a ma e ka dɔrɔmɛ b'o la de
Sugaroni min kɛr'o la I ka dɔrɔmɛ b'a la. E dun y'a s'a ma. Min ye sentigɛninjɛ ta ka taa o fura ɲini joona k'o daga sigi ka lɔgɔ ka karaba ka boli biribiri ka taa d'e ma ka taa di I ba ma ko min walasa a fari ka se ka lakɛnɛya ka e ka dɔrɔmɛ b'o la. I ka tama t'o la. I ka tama t'o la. Situlu min taara san sugu la walasa ka musokɔrɔba k'a kilisi k'a mun I fari la pour la première fois e ka mun de b'o la. I ka foyi t'o la. Saga cɛkɔrɔba ye kɔlɔbɛ de kɛ ala a taara dɔ ka da gosi a tun man kan ka da min gosi. Mais n'a ma gosi ala n b'a kɛ cogo di nin den kun di don n sigiɲɔgɔnw ɲɛna n filanw ɲɛna n fadenw ɲɛna ko n ma se ka jeli bɔ n den ye a kuma ka ca I muso mana garisigɛ garisigɛ siri daminɛna koyi jɔrɔ daminɛna a daminɛna de dɛ e de bɛ yɛlɛ fo ka taa lafoni kɛ don min na kalo 9 nin bɛ taa dafa tuma min na nka bɛ kɛ I b'a fɔ k'i ka taa kalo pousser I ka t'i bolo don kalo kɔrɔ ka sentigɛninjɛ ta n'a ye i b'a yɔrɔ dɔn tellement que a kuma ka ca o den de bɛ bange a tɛ ko to I ta la jeli min b'i sen na a t'a fɛ ayi k'e bɛ k'a ba minɛ cogo min na k'o man d'a ye k'e ka fantanya in man d'a ye e kɛcogo dans la société o man d'ale ye I tɛ taa misiri la I tɛ taa air la e ka foyi man d'ale ye e ka foyi man d'a ye I da kasa bɔlen I kamakɔrɔla kasa bɔlen I ye cogo man d'a ye e ye nin kɛ den nin ye n'a terikɛw bɛ na e kunbɛn a b'a fɔ k'an ka fara dɛ k'an ka fara an ka fɛ c'est mon vieux père là qui arrive comme ça le de bɛna ou bien l'exé non attends le monsieur il est fou an n'a kana bɛn I wolofa ma yo o sera ka kɔlɔbɛ ni min kɛ ka dugukolonin nin dilan e ni ma k'o fɛ I ni ma k'a ka so jɔcogo fɛ ayi e ka mun de b'o kɔnɔ I dun denmisɛnnama ye panga puruti caman kɛ so in kɔnɔ ye so in y'i sutura I bi maloya a min bi maloya k'a fa so a wolola so min kɔnɔ k'o yira o de ka ca bana si ye bi ko parce que ale donna société dɔ kɔnɔ kulu dɔ kɔnɔ wo kulu nin tɛ fantan kulu ye e fantan dentɔ o kulu in tɛ fantan kulu ye n'a jirala ko ale ye fantan den ye dɔ bɛna bɔ ale ka fɛ la ale ka manja dɔ bɛna b'o la ayi manja est-ce que manja de don a kɛlen bɛ k'i yɛrɛ kɔrɔta k'i bila yɔrɔ min na donc k'u bɛna ale lajigin ni escalier jeli ye a kɛlen bɛ k'i yɛrɛ kɔrɔta k'i yɛrɛ bila yɔrɔ min na Ala m'a bila ye dɛ ale yɛrɛ ka bilalen ye k'ale bɛ jigi ye e n'ala cɛ o patriotisme ko bɛ fɔ ka ko la jamana kanuya bɛ fɔ o yɔrɔ la a tɛ se ka jamana o ma du kanu a ma fa kanu a ma se k'a fa présenter bɛɛ bɛ na n'i wolofa ye ale wolofa ma se ka présenter ko ne bɛ taa nɔfɛ sisan I t'a sɔrɔ dulokiba koyokoyolen dɔ de b'a kan a bɛ n'i jɔ kɛnɛ kan a kɛmɛ ka dulɔ yɛrɛ non je ne peux pas présenter mon père ici quand même non hali woloba n bɛ mɔgɔw dɔn minnu dɛsɛra k'u woloba présenter u taara wali woloba de présenter tanti min bɛ quartier kun na yen fɛ ni dɔɔnin b'a kun nin ye janjigimuso nin ni a ka parfum kasa n'a tɛmɛna sa parfum in kasa bɛ dɔgɔkun kelen kɛ nin yɔrɔ in o de ka kan ka k'ale ba ye o de ye ne ba ye o de ye ne ba ye a woloba bɛ wo kɔnɔ a sigilen bɛ a bɛ maa ti ɲɛna tɔmɔ I bangebaaw la maa ti ɲɛna tɔmɔ na I bangebaaw la ni maa ti ɲɛna tɔmɔ na I bangebaaw la ni maa tun bɛ ɲɛna tɔmɔ na de ne tun na ɲuman ni tɔmɔ ko kita ye nɛgɛjuru mugan a bɛ kɛ cogo di a tɛ tɔmɔ funifu Ala ye min d'i ma o de y'i ye jamana ti tɔmɔ Mali y'an de ta ye an kun bɛ se ka taa bange dugu wɛrɛ jamana wɛrɛ la lala e lamini n'a sɔrɔ e kun bangena je sais pas Pékin kɛ Ɲanguma ye ministre chinois ci jɔn cɛ mais maa b'a dɔn wa maa t'a dɔn mais I bangena yan de a bɛ ɲɛnabɔ yan de I bɛna to n bɛ taa Senama sira fɛ dɛ hɛrɛ tilenna kuma b'i bolo hɛrɛ baasi t'an na oui I b'i kumakan bɔ oui en clos n'Ala sɔnna ko merci n'Ala sɔnna ma
an b'i fo k'an bi Jawara fo kosɛbɛ a ye k'an fo an bɛ an ka cɛkɔrɔba Kuyate fo k'a bɛ se ka weleli kɛ a bɛ fɛ ka dɔ fɔ han nɛgɛjuru ye 21 fonifu 11 yɛrɛ tilenna oui radio min b'i kɛrɛfɛ i b'a faga allo i ka radio faga an tulo b'i la ouais bon Dada Jalo don Ɲamakɔrɔ a ye min fɔ nin dɛ a ka continuer nin fɛ hali caman ne ma kun foyi to a la nɛgɛjuru y'a sɔsɔ nɛgɛjuru ye 21 fonifu 11 an tulo b'i la yɛrɛ tilenna man ce ne ba somɔgɔw bɛ di kuma b'i bolo i ka radio i bɛ caman bɔ a mankan na oui an tulo b'i la oui ne kɔni bɛ jamana ko in amina ala k'a ɲɛ ka d'an ma dɛ amina yani n'i ye muso dɔw yɛrɛ kumakan na a i b'a fɔ ko Mali tɛ yen tuguni de faama ninnu t'a kun Mali bɛ to yan surtout précisément min b'an kunna sisan lamina anw maliyɛnw de ye dugawu kɛ ko ala ka faama de di anw ma min ni anw ka kan n'ala y'o faama d'anw ma n'anw ko k'an t'o ye lamini ne ma min faamu karamɔgɔw t'a la wallahi n t'u contrôle la wallahi n t'u contrôle la mɔgɔ tɛ kɛ silamɛ ye k'i bɛ k'i ka karamɔgɔw contrôle la mais min kɔni kun ka di ne ye diɲɛ kɔnɔ bi Mali yɛrɛ dɔrɔn tɛ dɛ o ye basigi ne lamini diɲɛ ka kalan di dɛ ko ni sanfiɲɛ wulila bɛɛ bolo b'i kun donni na n'o tɛ ko nin ka gɛlɛn bi dɛ a ma nɔgɔ lamini bi ne yɛrɛ ye kuma dɔw mɛn muso dɔw da kɔnɔ ne siranna dɛ ni marche ne m'a fɔ a kɛli ka ɲi m'a faamu mais an ka hakili bila dusu ye n'ala sɔnna ma ni hakili bilala dusu ye ko caman caman bɛ yen a bɛ faamu wallahi an b'o bɛ faamu n'ala sɔnna ma ne kɔni hakili la kumaw de bɛ kɛ pour que min b'a to mɔgɔw bɛ sabali mais an kana fɛn kɛ min bɛ futinɛ wɛrɛ la na min tɛ kɔrɔlen an kɔni min kɔni ka di ne ye maliyɛn bɛɛ ka jɛ ka sabali an ka sabali koyi n'o tɛ ko wɛrɛw bɛ ko ninnu kɔrɔ lamina a ka jugu dɛ denmisɛnninw bɛ yen u tɛ kalan na karamɔgɔw aw tɛ miiri k'a fɔ aw yɛrɛw denw de bɛ kalan na an k'a kɛ sa supposons faama n'olu denw bɛ taa kalan kɛ kɔfɛ nka anw taw dun olu bɛ kalan kɛ yɔrɔ wɛrɛ la ka tɛmɛ yan kan mɛtiri min bannen don ka kalan kɛ i den i yɛrɛ den b'a la tiɲɛ waa nkalon lamini ni ko gɛlɛyala kɛ an ka sabali sabali bɛ se fɛn bɛɛ lajɛlen na n'ala sɔnna ma min kɔni kun ka di ne ye u ka sabali an b'i fo ni ko i ni ce weleli la nɛgɛjuru ye 21 fonifu 11 an bɛ dankun na dankun ye jamana jɔyɔrɔ de dankun ye bɛnkan kɛyɔrɔ de dankun ye sinji fila tuguyɔrɔ de dankun ye kurusijala fila bɛnyɔrɔ de ye adamadenya ɲumanya kɛyɔrɔ do o yɔrɔ de don yɛrɛ tilenna balimakɛ kuma b'i bolo baasi tɛ yen nba n b'aw fo n mɛnna ka wele n tɛ k'aw sɔrɔ a ka mission ka di n yɛrɛ ye i ka voix kɛrɛ o ani i ka dankun don o don min ɲini n b'i sɔrɔ ko m'aw bɛɛ lajɛlen fo i ka fo de Musa ye a tulo b'i la ko m'aw bɛɛ fo n'ala sɔnna ma ala ka tile yɛrɛ la amina yarabi ala k'o dugawu minɛ Fode Musa n'an bɔra du kɔnɔ ayiwa quartier sigida kanuya bɛ nin la cogo di karisa ka soda nɔgɔlen don sigida kanuya bɛ nin la cogo min na o ye e bi jate sigidala mɔgɔw fɛ komi maakura denmisɛnnin mana commencer ka bɔ kɛnɛma nin ye jɔnni ka den ye de kari den don a kɔrɔbayara koyi ala k'a balo amina bon a bɛ taa ten dɔɔni dɔɔni i bɛ dɔn i bɛ mɔgɔw dɔn i yɛrɛ taabolo b'a to i ka kanuya bɛ bonya mɔgɔw yɔrɔ ka tɛmɛ mɔgɔ wɛrɛ kan o bɛ bɔ i lamɔna du kɔnɔ cogo min na yali ka bɔ kɛnɛma a tɛ nin kan mɛn da kumajugu tɛ mɛn da n'a ni min bɛnna a b'o fo a bɛ dɔ k'e bɔra duba kɔnɔ i bɔra duba in kɔnɔ e bi t'o la
e bɛna don kulu dɔ de la denmisɛnnin kulu dɔ de la i ni minnu bɛ taa tulon kɛ ɲɔgɔn fɛ a tulonkɛ yɔrɔ dɔnnen don a tulonkɛ du dɔnnen don a bɛ taa nin yɔrɔ in na a bɛ taa nin yɔrɔ in na a bɛ taa nin yɔrɔ in na o yɔrɔw bɛɛ de bɛna kɛ fɛn ye min bɛ to e kunkolo kɔnɔ min bɛ yɔrɔ kanu don i la fo sɔgɔma i bɛ kɔrɔtɔ dugu ka jɛ i ba k'i labila i ka bɔ ka taa tulonkɛ la i tɔw nɔfɛ a ka taa a ka karaw la a ka taa manamana ko ni basafaw ni kirikaraw la o bɛɛ de bɛ yɔrɔ kanu don mɔgɔ la n'i kɛra ekɔli la taa fɛn ye i ka ekɔliso fana o kanu bɛ don i la o kanu bɛ don i la mun fɛ i yɛrɛ b'a dɔn i bɛ taa kalan de la fɛn e kun tɛ fɛn min dɔn i bɛ n'o dɔn i kun tɛ fɛn min yelen dɔn i bɛ n'o dɔn donc kin kanu bɛ don mɔgɔ la ten dugu kanu bɛ don mɔgɔ la ten. o de y'a to u b'a fɔ ko woloyɔrɔ mɔyɔrɔ i bɛ bange yɔrɔ dɔ la i tɛ mɔ ye mais i bɛ mɔ yɔrɔ min na o tin bɛ k'i la ka tɛmɛ i wolola yɔrɔ min parce que i t'i yen dɔn e wolola yɔrɔ min na e t'o dɔn diyagoya la o n'i ma mɔ ye mais i mɔna yɔrɔ min na o de y'i sigiyɔrɔ ye o de tin b'i la i b'o de dɔn i ɲɛ bɛ yɛlɛ ka kow dɔn ka kow faamu yɔrɔ min o de y'i mɔyɔrɔ ye i bɛ mɔ ye n'i mɔna ye o yɔrɔ de tin b'i la o yɔrɔ de ka di i ye ni yɔrɔ caman ye ne kɔni wolola yan nka ne lamɔna yan de dɛ ne bɛ yan de dɔn ne bɛ yan kan de fɔ nka ne wolola i b'a jateminɛ hali minnu bangera u woloba fɛ k'a di woloba kɔrɔmuso ma u sinamuso ma u dɔgɔmuso ma e bɛ taa mɔ u bolo i n'i ba tɛ ɲɔgɔn ye fo wagati ani wagati a kɔni b'i kunna nin ye ne ba ye mais nin de ye na mɔ nin de ye n dumuni nin de ye na kɔngɔ nin de ye n bugɔ ale de ye na yɛlɛ ale de ye n ci ale de ye n fini a ye ko bɛɛ da i kan ɲumana a ye ko bɛɛ da i kan gɛlɛya la donc i ni bɛ n'o minɛ ka tɛmɛ i woloba kan o de y'a to a bɛ fɔ ko ba saba de bɛ bɛɛ la ba saba i woloba i lamɔba ani ladonba o ba saba de b'an na. yɔrɔ ni kelen ɲagamina ne bolo i woloba min y'i bange i lamɔba ba min b'i lamɔ k'i la kekuya k'i la bonya ani i ladonba ladonba in ye jumɛn de ye ladonba ye e muso t'i ladonba ye ayi b'a dɔn an ka bamanankan nka i ba de don e bɔra marakala ne ayi comme i ye ba da o kan ba cayara non i ye ba de cayara o de y'a to ko ba saba o parce que mɔgɔ ladonba a bɛ se ka kɛ hali i muso yɛrɛ tɛ i kɔrɔmuso bɛ se ka k'i ladonba ye o y'a sɔrɔ i woloba bɛ du kɔnɔ mais ale t'i ladon ayi i kɔrɔmuso min bɛ du kɔnɔ n bɛ muso caman dɔn u ka denko u ka sira tɛ denko yɛrɛ la hali dɔɔni fitinin voilà o denmuso fɔlɔ ninnu sɛgɛnnen sa ale kɔni b'a to den ninnu de b'u occupé o dɔgɔninw na voilà olu de b'u lamɔ bon n'olu tora o lamɔ la ba tin b'u la cogo min na lamɔba fana tin b'u la mais lamɔba in tin bɛ bonya ka tɛmɛ woloba yɛrɛ kan parce que n'u ye fɛn sɔrɔ bɛɛ voilà n'u donna so kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ lamɔbaga sigilen don woloba sigilen don u bɛ boli ka taa lamɔbaga de fɛ yen hali n'o bɛ sɔrɔ ka u tuntun ka taa ko ayi ko taa m'a fɛ yen mais a na o na a bɛ sen tigɛnijɛ ta ka taa si ye voilà bon donc o de b'a to jamana i sigiyɔrɔ i bɔra yɔrɔ min na i lamɔna yɔrɔ min na o tin bɛ du la n'i y'a mɛn dugu fana ka di mɔgɔ ye dugu bi diya mɔgɔ ye i ladonna dugu min na dugu min y'i ladon i ladonba sɔrɔ yɔrɔ min na i ye muso sɔrɔ yɔrɔ min na min b'i ladon min bɛ dugu jiri la ka ko jiri la e ka ko dɔn i ɲɛnaman don yɔrɔ kɔ i yɛrɛman don yɔrɔ kɔ hali o so n'a sɔrɔla i y'a so ta location de la loyer de la ka don a kɔnɔ i mana bɔ yen ko tan i bɛna pèlerinage dɔ parce que i ladonna ye de i donna yen de n'ala sɔnna o de b'a to kin fana ka fɛngɛ bɛ tin bɛ du la i dusukun na i b'a yɔrɔw yɛlɛmatɔ ye yɔrɔw bɛ bonya o yɛlɛmaw bɛɛ bɛ na ni ko kura ye e kunkolo kɔnɔ o yɛlɛmaw bɛɛ bɛ na ni fɛn ye i ka lakalitaw ye o de b'a to a ka di i ye i ka to ni dunan nana i fɛ yen i ka to ka yala an yɛrɛ bɛ yɛlɛma yan tuma min na o y'a sɔrɔ nin yɔrɔ in bɛ tan turu yɛrɛ tun ma jɔ turu jɔra an ɲɛna yan carrément ouais c'est vrai donc o bɛɛ ye fɛn dɔ de ye min bi i kanuya bɛ nin la kanuya bɛ don i la yɔrɔ kanuya bɛ don i bɛ se k'i bolo kɔrɔta nin yɔrɔ ye k'a fɔ nin yɔrɔ in de ye anw ka yɔrɔ ye anw ta de ye yan ye nin ye ne bɛnkɛ ta ye nin ye n fanicinin ta ye nin ye n fa kɔrɔkɛ ta ye bon mais n bɛna question bɛti dɔ poser munna ni u mɔna yɔrɔ min
n'u yɛlɛla ka kɛ setigi ye sira bɛɛ fɛ fangala nafolola u tɛ o yɔrɔ nin dilan est-ce que o yɔrɔ o ko nin o différence tɛ an ni ivoiriyɛnw cɛ dɔɔni parce que bon ka tuguni an nana ye o fait ka wagati la n t'a dɔn hali n'a bɛ ka continuer halisa bon a kuma nin ye tiɲɛ sa kuma nin tɛ tiɲɛ n ma kɛ ala ye k'a dɔn nka e ye Côte d'Ivoire kɛ a fɔra k'a fɔ ko o fait ko n'i bɛ dunni kɛ k'a dun n'i bɛ ka jamana ka wari dun a dun fɛnw ne o fait b'i dɛmɛ mais n k'a nɔ ye i ka dugu la dɛ a kuma fɔra wa a kuma fɔra enrichissez-vous Ivoiriens, enrichissez-vous, prenez comme vous voulez mais construisez chez vous, construisez la Côte d'Ivoire. Comment toi tu peux construire la Côte d'Ivoire? Eh bien, Côte d'Ivoire, je te dis. Iberema tani ye miede. Ok, jamana nye dron. Moi, de construire. Maliens, enrichissez-vous. Mais construisez le Mali. Aye Mali jo. Anga Mali jo. O de bi nyina fe o. Do wara ma nyina fe o. Fen fla ma nyina fe o. Benika faso jo chugo de do. Dota e Kalain. Dota e Ladilier. Dota e Nyoglomboy. Dota e Donglidae. Dota abe faso jode abe laba bina jo faso indela mais yake bora yoro mina ka bona wari ka taa da to jamana kan ka taa villa ni étage santo jamana kan ka vacances ni ka fond belike abe ta ke to jamana kan fait den ka vacances te ke I faso la voilà I yɛrɛ ka vacances mana se I ti taa so cɛ min bɛ feere ka jamana na o kolo bɛ taa cɛ jamana wɛrɛ la o kɔrɔ ye di a ma faso jɔ I ye faso ci I ye faso ci e bi sɛ san yan I y'a nafolo ta ka bɔ n'a ye o kolo bɛ taa cɛ yɔrɔ wɛrɛ donc mɔgɔ wɛrɛ de b'o sɛ dun alors que e kan ka taa sɛ san kɔfɛ de a kolo ka cɛ I faso la o kɔrɔ y'a dunna I faso la a nafa sera I faso denw ma nka an y'a yɛlɛma minnu bɛ bɔ burusi kɔnɔ an b'a fɔ minnu ma burusi ye ka na Bamako ka na duguba kɔnɔ u bi fɛn min sɔrɔ yan a bɛɛ bi dun yan de a si tɛ se so alors que olu kan ka sɛ de san duguba kɔnɔ ka taa dun so a kolo ka taa cɛ so bɛɛ ka so tin ka to I la bɛɛ woloyɔrɔ tin ka to I la bɛɛ ka taa fɛnnin dɔ dilan I woloyɔrɔ la comme Ivoiriyɛnw b'a kɛ cogo min na I kɛra fɛn ye cogo o cogo I bi so dɔ jɔ I faso la Fode Musa kɛra village ne garisɛgɛ donna Côte d'Ivoire la 85 de 85 yɔrɔ o ka jan sa dɛ o ka jan nka an bɛ ka bɔ dibi la a taara Wasolo sira fɛ ka taa Meni yan fɛ ka o jeni ka yɛlɛ courant tun bɛ ɲini jikɔrɔ n'a wagati la a tɛ ye ne bɛ courant fɛnsɛnlen na 2-3 kilomètres ngo ne ye parantikɛ ɲininka o ye dugu jumɛn ayi ne ko ngo mais ngo courant bɛ kungo kɔnɔ ya mun na de voilà parantikɛ ko k'i ti ta kɛ filɛli fɛ ye k'i ma kun o ɲininkali in kɛra heure min o y'a sɔrɔ bɛɛ bɛ sunɔgɔ la mobili kɔnɔ ne n'ale de fila ɲɛ yɛlɛlen don o kɛra minute 30 ka taa 1 heure yan fan fɛ bɛɛ bɛ jigin da tuma min na ne de da yɛlɛlen don ne bɛ ka courant poteau lajɛ ka taa ne ɲɛ tɛ so den kelen na courant poteau bɛ wula kɔnɔ ka taa ne y'ale ɲininka n ko tala n ko courant nin bɛ wula kɔnɔ mun na k'i ta k'i filɛli fɛ I ka tɛmɛ ni I da tɛmɛ ni ka cɛni ko mais o de do mais moi ne kɔni ɲɛ yɛlɛlen tora ten ne bɛ taa la sila so min kɔnɔ courant tɛ yen courant bɛ wula kɔnɔ yan wula kɔnɔ donc a fama dɔ de y'a se a ye nafolo ta kɛsu kɔnɔ ka n'a dun a ka dugu la ka n'a dun dugu la a ka influence fɛ a bɛ don a tɛ tɛmɛ courant tɛ tɛmɛ a ka dugu kan a tɛ pan kunna parce que ale tɛna se ka sɔn o ma ale bɛ miiri mun na a bɛ miiri ni ne sara a tɔgɔ n'ale sara don min a tɔgɔ a bɛ min to a kɔ a denw b'a sɔrɔ a mɔdenw b'a sɔrɔ a fufafu b'a olu b'a courant sɔrɔ mais mais bi mɔgɔ ka sira tɛ mɔden ka ko la u bɛ den de jɔrɔ den yɛrɛ tɛ n'u dɔn yɛrɛ kuma bɛ mɔden kuma bɛ mɔden den o den u ka sira t'u bɔ kolo la ayi I m'a ye bi mɔgɔ fana tɛ a mɔkɛ tɔgɔ dɔn n'a fɔra k'i fa tɔgɔ mon père c'est comme ça I mɔkɛ tɔgɔ mon père a dit que mon grand-père s'appelait comme ça point barre a banna point à la ligne an bɛ taa ko wɛrɛ la nɛgɛjuru ye 21 fonifu 11 patriotisme jamana kanuya
i fa ka du kaniya ka tu la fɔlɔ ani bɛ kinda min na i fa kanu fɔlɔ k'i ba kanu karamɔgɔkɛ i bɛ radio in faga i k'i fa kanu fɔlɔ ka fa ka kɛwale kanu ka kin kanu an tulo b'i la ngo o ne ma taama kun dɔ taama nin na quoi parce que ɲɔgɔnji ye ɲɔgɔn ye ka dugawu kɛ jamana ɲɛ o tun ka fisa taama nin ye e ka dugawu kɛ bani a ka faamu ka dugawu kɛ Mali ɲɛ quoi parce que ne yɛrɛ kɔni b'a dɔn Mamadu Diko hakili ka bɔ parce que n'i ko kɛ ka bɔ i ko sow ka na i ko namaratɔw ka na i ko rebelliw ka na bon n'an tora nin n'a na la olu ka na don yan baara gɛlɛya dɛ a gɛlɛya ye bon Maliden ta fiɲɛ u ka yaala o kɛlɛma k'u ɲɛna Kodowari kɛlɛ laban kɛla ne ɲɛna an tun bɛ kabili tigɛ bon kɔnɔ datugulen ka dumuni tobi walayi n'u ye sisi bɔtɔ ye bɔ a b'o kama u bɛ don k'a faga mais maliyɛn jiri ko kɛlɛ min ni maa daminɛ sisan a man ɲi président ni ala ye fanga di président ma ka b'a diya ma o an ka jɛ k'a dɛmɛ ka jamana dilan mɔgɔw bɛ siran an ɲɛ bon an wala ni ɲɔgɔn ye ka ban est-ce que jɔnni bɛ siran an ɲɛ bilen walahi ne b'a ka radio lamɛn don o don n b'a wele aw dan ye kuma ɲɛnama fɔla de ye yan parce que dɔw bɛ b'a fɔ k'a juguya maa maa kan dɔrɔn dɔw tɛ ye u bɛna jamana ci don an bolo quoi ani ce a ka kuma la ala k'a bolo min a la amina Dada Jalo don Ɲamakɔrɔ Jalo karamɔgɔkɛ ko Mama Saro a ko tiɲɛ don a ko i ka jamana kanuya bɛ daminɛ du kɔnɔ a k'a sɔnna a bɛ daminɛ denbaya kɔnɔ a k'a sɔnna a ko mais k'an bɛ se ka jamana kanuya don bi denw dusukun na cogo di ni diɲɛ min ɲagaminen don ni Facebook ye ni internet ye k'ale hakili b'a la ne delila ka 1960 denmisɛnninw ta yan denmisɛnninw ta tuguni dɛ u bɛ san 70 ko ne y'olu ta yan n'o olu ka kunbeli ni magusa an ka foli b'u ye kosɛbɛ k'u to kuma la yan o musokɔrɔbalama san 75 san 76 ninnu o ni chose Taras ninnu ni Madu Kuyate ninnu de ye filan ye ko olu k'u to kuma la i b'a dɔn min dir'u ma depuis u cinini o b'u ni kan hali an bɛ yɔrɔ ni min na o kɔrɔ de k'a fɔ drogue kisɛ min dir'u ma en 1950 1960 a ye nin drogue in ta faso kanuya b'a kɔnɔ fa kanuya b'a kɔnɔ ba kanuya b'a kɔnɔ lamɔ ko ɲuman kanuya b'a kɔnɔ kalan kanuya b'a kɔnɔ k'i dusukun ɲɛ k'a dayɛlɛ ka bɛn ni fasodenya ye o kanuya b'a kɔnɔ taaya tɛ furakisɛ nin kɔnɔ a y'a kunu k'alu san 70 tɛmɛlen kɔfɛ k'a tun b'a furakisɛ nin a b'u nɔfɛ ko an bɛ se ka furakisɛ in di an denw ma cogo di nin Facebook tile in na ko k'i ɲininka la ayiwa ko ɲininkali diyara n ye Mama Saro ko ten ko Saro ko ɲininkali diyara n ye Lamini ne bɛ kuma kelen fɔ mais mɔgɔ caman t'a faamu Facebook mɔgɔ bɛ don Facebook kɔnɔ i san joli i kekuyara cogo o cogo k'a ɲini k'a faamu k'a dɔn k'a fɔ ko fɛn dɔ b'a kan est-ce que san 20 tɛ de bon an ka na se parce que hali san 5 t'a faamu an k'a kɛ san 10 ye an ka denw ka kekun sisan u hakiliw ka bon an k'a kɛ san 10 ye mais den san 10 i b'a sɔrɔ komi ne y'a fɔ yan cogo min na fɔlɔ den mana d'an ma a bɛ komi minɛ lankolon de dira an ma foyi t'a kɔnɔ denmisɛnnin foyi t'a kɔnɔ minɛ lankolon de b'i bolo o minɛ lankolon min b'i bolo a ɲininen don e fɛ aw bangebaaw de fɛ a ka fɛn dɔ kɛ minɛ in kɔnɔ n'i commencera ka fɛn ɲuman k'a kɔnɔ kabini den bɛ kasi sin nɔfɛ a kun fɛ ba y'a faamu k'a fɔ kɔngɔ t'a la dɛ a b'i yɛrɛma kasi la a b'a minɛ a bɛ sin i b'a mɛn ten a b'a fɔ ko kɔngɔ t'a la a y'a to yen a jamanen de don ba b'o dɔn den la kabini a ma foyi fɔlɔ donc o de ye fɛn dɔ kɛtɔ ye minɛ in kɔnɔ k'a to a ka kasi n'a sɛgɛnna kasi la ni kɔngɔ y'a minɛ tuma min na ba bɛ sin don a da ni den b'o faamu
a bɛ taa se dɔgɔkun ma tuma min na a b'o jogo bila a bɛ jogo wɛrɛ ta donc fɛn dɔ de bɛ kɛ minɛn in kɔnɔ dɔɔni dɔɔni a bɛ taa se san 10 ma tuma min na o b'a sɔrɔ ba ye minɛn min ɲini ka fa o minɛn bi se ka fa ka se degré min na o den sugu o san 10 n'i ye Facebook d'o ma n'i y'o bila Facebook kɔnɔ a mana don a kɔnɔ cogo o cogo ba ye min k'a la minɛn fɛn minnu kɛra minɛn in kɔnɔ kabini a fitinin a t'olu bila diɲɛ na a bɛ taa Facebook kɔnɔ a bɛ taa fɛn bɛɛ la a yɔrɔ interdit a bɛ don a bɛɛ kɔnɔ k'a bɛɛ fu k'a bɛɛ munumunu mais e ye min don a kunkolo kɔnɔ o de bɛ yen o de fɔlɔ la a tɛ ɲinɛ o kɔ fiyewu mais anw y'a kɛ sisan minɛn lankolon dira an ma an ma fɛn k'a kɔnɔ foyi n'i ma fɛn k'a kɔnɔ fɛn b'a yɛrɛ k'a kɔnɔ fɛn lankolon tɛ yen o de y'a to a bɛ fɔ o de b'a to a ye ɲininkali min kɛ Facebook bi mɔgɔ tiɲɛ don nka mɔgɔ de tiɲɛnen bɛna Facebook kɔnɔ ni e tiɲɛnen nana Facebook kɔnɔ jagoya a b'e tiɲɛ kɛ i ka kumaw b'a yira k'a fɔ ko bi baw bi faw u kɔnɔrɔ fililen don u tɛ fɛn fɔ denw ye u tɛ fɛn jira denw na mɔgɔ min kɔnɔrɔ fililen don bɛ mun fɔ mais a t'a dɔn bon n'a t'a dɔn n b'a kɛ cogo di n b'a kɛ cogo di bi fa de ka ca o ye tiɲɛ dɔ ye n b'a kɛ cogo di bi ba de ka ca o ye tiɲɛ dɔ ye n bɛ n den lamɔ cogo di o mɔgɔ de ka ca min kan ka fɔ e yɛrɛ o ma fɔ e ye mais min kan ka fɔ e o ma fɔ e ye ne de k'i ma ko ba kɔnɔrɔ fililen ni fa kɔnɔrɔ fililen de ka ca bi nin ye tiɲɛ ye u bi fɛn fɛn dɔn den na a teliya an ka taa n'a ye école la point mais k'a fɔ ko école yɛrɛ daminɛ ye olu de ye olu t'o dɔn bon bi ba ni bi fa de ten de n'i ma fɛn k'a n'a taara école la école b'a ta de k'a kɔnɔ a kɛlen b'a ko clé vierge voilà i bɛ taa clé vierge san 2 giga k'i ka misiginin k'a kɔnɔ voilà k'i ka filimunin k'a kɔnɔ k'i ka dossier important'o k'a kɔnɔ nka tubabu y'a d'e ma don min na c'était vierge foyi tun t'a kɔnɔ ko sisan a filɛ nin i ka kuma nin i ye kuma dɔ fɔ yan non en fait Mamadu Dukure de y'a fɔ a ko Modibo Keyita ko Mali tɛ kɛ foyi ye fo n'aw y'a kɛ min ye voilà tile lankolon de b'an bolo dɛ Mali tɛ kɛ maliden tɛ kɛ foyi ye non Mali tɛ kɛ foyi ye fo ni malidenw ye Mali kɛ min ye n bɛ fɛ ka min fara a kan maliden fana tɛ kɛ foyi ye fo malidenw bangebaaw mana maliden kɛ min ye kuma banna nɛgɛjuru ye 21 foni fu 11 an bɛ dankun na an ka sɛbilen 1 n'an ka worobilen 2 dulɔ dɔɔni min na peut-être siramugu dɔɔni kɛra daw kɔnɔ dankun tɔ bɛna ɲaga yɛrɛ tilenna assalamualaikum Kante lamini n'i ka vesti filama minɛ n'Ala sɔnna ma ni kan ye wa ou bien Kante de i kan don wa ye Kante de lamini n bɛ n berendenin fɔ fɔlɔ k'Ala ka sigina ɲuman ye ka bɔ Côte d'Ivoire n'Ala sɔnna ma n'o ye Modibo Traoré ye awɔ i ka fulakɛ n b'a fo n'Ala sɔnna lamini aw ka bi baro jara hali k'a da e donna ni numu fasa ye i k'a dɔn i ka fɛn na numuna kolonba non lamini i ma ye i ka bi baro tiɲɛ yɛrɛ la ne kɔni bɛ mun fɔ dɔrɔn en 70 mɔgɔw bina Laginɛ kan mais Laginɛ bɛɛ bɔra ni kulunga ni fɛnw de ye ka a kɛlɛ agression 70 en 70 Guinée y'u fara ɲɔgɔn kan k'a kɛlɛ kɛ donc an ka fara ɲɔgɔn kan kɔnɔkulu jɛlen de bɛ bi fɔ an ka sabali bamananw ko mɔgɔ tɛ se a dɔn k'i b'i diya fo n'i goya donc an ka sabali n'Ala sɔnna ma an ka sabali donc lamina an bɛna dangu kɔnɔ dɔw ko ma kɔɲɔmuso n'a bɛ taa cɛla la u bɛ ji daga mun sigi a kun ko sigiyɔrɔ de b'a la so kɔnɔna la bon n'a sigira fana dɔnnikɛla dɔ ko ten k'a bɛ sigi ni sigikan de k'i b'a fɔ a tilara k'a kan fɔ k'Ala k'i kisi ji caman ji minni ma Ala k'i kisi ji caman minni ma ji minni ma o kɔrɔ de Ala k'i kisi furu caman ma quoi parce que n'i bɛ ji caman min yɔrɔ caman kɔrɔ ko bɔra nin furu la donc ko n k'o fɔ parce que aw ka baro in ye makɔrɔbanaw de ye denmisɛnninw b'a lamɛn mɔgɔbaw lamɛn mais ni kumakɔrɔw fɔra kunna dɔw b'a ka tɔmɔ t'a tɔmɔ donc n bɛ fulakɛ fo k'a ni ce Mali mɔgɔw b'a la Mali mɔgɔw b'a la k'Ala ka si ani kɛnɛya d'a ma a ka numukɛ de bɛ ka dugawu kɛ Ala k'o dugawu kɛ Modibo Keyita fo merci Lamini yɛrɛ si la merci bien an b'i fo n ci weleli la nɛgɛjuru ye mugan oui anw de mago bɛ Mali la Mali mago si tɛ ne na ne de mago bɛ Mali la fo maliyɛn bɛɛ k'o de faamu Mali mago si tɛ Fode Musa la
n'a jara n ka n ka minɛnw cɛ ka taa Faransi, n'a jara n k'u cɛ ka taa Sénégal, n'a jara n k'u cɛ ka taa yɔrɔ si, Mali bɛ to a ka Maliya la, mais ne de mago bɛ Mali la. Fode Musa Sidibe ye kumaba fɔ ne ye dɛ. Wallahi fo an k'o de faamu. Est-ce que Malien b'o kalama? Mali mago si tɛ ne na. Bon munna yaro e y'o fɔ sisan, mais munna Malien den tɔw minnu bi fanga nɔfɛ n'u ye dɔɔni kɛ dɔrɔn ko Mali m'a dɔn ye. Mali bi mun dɔn? E ye mun dɔn Mali ye? U b'o de fɔ, mais u m'a dɔn ye, hali médaille nin kelen u m'a di yan. A bɛ komi n'i ko i bɛ mɔgɔw de kasi la médaille nin nɔfɛ. Médaille nɔfɛ. I t'a dɔn u ye min kɛ. U ye min kɛ Mali. U y'u ta ka taa kɛ ministre yɔrɔ dɔ la. Voilà. Ou bien u ye poste dɔ d'a ma. U filila k'a kɛ ministre yɛrɛ ye. Awa u ye poste dɔ d'a ma. A ye goudron dilan yan ka bɔ yan ka falajɛla sɔrɔ. Ou bien ka goudron dilan yan ka bɔ yan ka wari ma bɔ ale kun. Ka Wolosebugu la sɔrɔ. Projet de don. K'ale ye baara ɲuman kɛ. Mais j'ai fait ce boulot là, j'ai abattu ce travail titanesque. A ye min bila ko a t'o fɔ. Reconnaissance foyi. Voilà. Mais ça j'arrive pas à comprendre. O da to an don kan na ne k'i ma. N ko diɲɛ nafolo mugu yɛrɛ ye hakili de ye. Hakili don. Et place in de dire ma ibi sara kalo la. Itika imi sara wari ima rejeté. Lamini. Il m'a plainte déposé ka fɔ ko wari mbe ka di ma kakacha. Kakacha. Ayo dobon sara war la. Ne bɛ nin ministère in kɔnɔ nin wari in ka ca ne ma ne kelen man ka nin bɛɛ dun. Ayi dɔbɔ sara wari la. N ka voyage ninnu ayi dɔbɔ n tɛ perdre n fɛ. Voilà. N tɛ classe affaire fɛ. Voilà. An ye dɔ bɔ a la a y'a jigin. Voilà n bɛ taa classe économique la. Francis président chose Hollande yɛlɛlen. Hollande ka yɛlɛ ko fɔlɔ a ye min kɛ n k'o tun y'o de ye. A ye dɔ bɔ sara wari la ka dɔ bɔ a yɛrɛ a tun bɛ voyager terrain kɔnɔ u b'a image bila ka na n'a ye. A tɛ voyager classe présidentielle kɔnɔ dɛ classe affaire de tun ou bien mun de tun. Économie a tun voyager o de kɔnɔ. Bɛɛ y'o ye. Réduire le train de l'État. Nin si m'o kɛ. Oh, n'a mis digna ça que non, ils n'ont pas été reconnaissants. Non, le Malien non, on m'a rien reconnu. Mais j'ai même pas été médaillé. Voilà. Eh ben, mon fo, mais mon médaille est ko dɔ de ye o. Ko dɔ de don, wa waati dɔ de don, wa sanga dɔ de don. Mais Malien k'i sigi, bɛɛ hakili la ko Mali de mago b'ale la. Mali mago ti maa la koyi. Anw de mago bɛ Mali la parce que anw de faso don. A bɛ komi ne ko ne ba mago bɛ na, ne ba mago si tɛ na. Ne kun bangina o, ne ma bangi o, ne ba b'a ka musoya kɛ. Ne bangina o, ne ma bangi o, ne fa b'a ka cɛya kɛ. A mago si tɛ ne na. Ne nana cun a fɛ yen dunankɛ. Dunandeni. Den fɔlɔ b'a ba tɔɔrɔ dɛ. Ah voilà. Mais ne kɛra dunan de ye o. E m'a ye tili bɛ da den fɔlɔ kan. O tɛ da tɔ kan. Voilà. Sinɔgɔ fura bɛ digi u kɔnɔ. Ah ben voilà. O b'a caman kɛ lalatɔ. E bɛ na tuma min na o y'a sɔrɔ fiɲɛ bɛ cɛkɔrɔba la, fiɲɛ bɛ fa la, fiɲɛ bɛ ba la. Voilà. E bɛ k'u ka dɔnkɛyɔrɔ la taga empêcher den fɔlɔ bɛ karifa ka tɛmɛ den bɛɛ kan. I na kuma ma se. E b'a ye tɔgɔrɔmusi ka taa ko maa ni minɛ dɛ n bɛ taa ka na. Bon donc n'i y'o jate minɛ k'o hakilila sɔrɔ k'a dɔn k'a fɔ e de mago b'i faso la e min mago b'a la e de kan ka fɛn k'a ye mais ne y'a bila i kunna ko faso de mago b'e la. Faso de kan ka fɛn k'e ye. A bɛ mun k'i ye. A bɛ mun k'e ye n'a m'o kɛ ka tɛmɛ. I ma pɔn naani na ou bien pɔn duuru na wari bɔ i kun. Voilà. I bɛ fɛn o fɛn kɛ e ma si i t'a si sara. I ma courant don i ka quartier kɔnɔ. I ka école. A daminɛ école la sa. I ma i ka sira si pavé. E bɛ taa école min na. I ma dingɛ jiboli sira si. E fa de y'a so jɔ wa? I fa ta don wa? École karamɔgɔ minnu bɛ kalan e fa de b'u sara. N ko faso de b'u sara. E tor'o la ka diplôme sɔrɔ ka fɛnw kɛ ka taa kalan kɛ ka segin ka na. N ko faso de ka juru b'e la. I bɔra Duguni min na o. Bamakɔ yɛrɛ to i bɔra Duguni min na o ye mun de kɛ yen? E ye mun kɛ yen? I ye mun kɛ Ncɔribugu? Voilà. Ncɔribugu filɛ. Ncɔribugukaw b'e dɔn wa? Bon an ka na kow ɲami an ka miiri de k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la Mali mago t'an si la. An de mago bɛ Mali la. Donc an ka wuli k'a jɔ. Mɔgɔ kelen pe an bɛ kan bɛn da. Kiledu ko ye heure ko ye yɛrɛ tilenna. Baasi tɛ kuma b'i bolo. I b'i ka radio faga an tulo b'i la da la teliya fɛ. Awɔ ne ta ye foli de ye ne bɛ ka foli a ka baara ɲuman na. Foli diyara n ye. Awɔ. Foli diyara n ye. Amina yɛrɛ b'an b'i fo. Fode Musa foli b'i bolo.
bolo ka dozo comme donto ma dozo baw fo ka dozo chena muso be fo dozo deni dozo ba be fo mais ni dozo bi ni sanctionner ina fo ni erreur ke ina fo e filma ko min kan u ka sanction munde abu me woro sara ni ye woro sara no mabo me she sara no mabo be ba sara wa o ya nyuma de nyoto ba fo ko ibi ba kelen sara ibi kelen blanye ka kelen blako basaba ai a fɔra ka kelen de sara k'i ka ba kelen sara i ɲagina ba kelen nka i bɛ ba kelen bila ɲɛ ka ba kelen bila kɔ wa fila lamini ye maraka yɛrɛ de fɔdɛmusan bi fo ni kuma bɔra n'a digira mɔgɔ min na o ka yafa maakɔrɔw ka kɛnɛ don a kan bɛɛ don duman